Mali kono ani Mali kokan maa minnu bɛ k'a fɔ k'u tulo b'anw na walima n'u ɲɛ b'anw na an bɛ foli ani tanuni k'a lase u bɛɛ lajɛlen ma tilegan in na. Bɔlɔlɔ sira fɛ an bɛ Kati 24 an b'o sanfɛ, an bɛ Mali Sadio an b'o sanfɛ, Peace FM en direct an b'o o fɛnɛ sanfɛ tilegan in na Facebook siraw fɛ. An bɛ Zeno an b'o o sanfɛ ani plateforme tɔ bɛɛ lajɛlen direct la walima ni jamukan banna a bɛ bila bɔlɔlɔ sira minnu fɛ YouTube ka taa se WhatsApp ma ani a tɔ bɛɛ lajɛlen. An bɛ foli ani tanuni k'a lase aw bɛɛ lajɛlen ma ko nin y'anw sigikan ye jamukan kɛnɛ ka jamukan min n'a bɛ fɔ a ma ko Peace Chronique. Sam Samabali le coup a bɛ tigɛ bɛ sira kan. Olu ka dugu ye tigɛ bɛ a b'o sira kan nin waati in na. Sɔgɔmada in na a kɛtɔ ka karita ko ma nɔgɔya dɛ ani dɔ ye siɲɛ ta. A kɛra siɲɛ ta ye walasa a bɛ place sɔrɔ kari kɔnɔ. Cheikh Sidibe nin fana ye karitigiw olu ka traite o waati ye bɛɛ n'i ka waati tɛ Bamakɔ. Adam Cɛ Garba ale ɲɛ banna nin waati in na an bɛ foli ani tanuni k'o lase a ma. An bɛ Kati bi han an bɛ Kati bi Adama Ben Jara ale de y'an ka maa welele. An y'o fɔ aw ye k'a fɔ dimanche o dimanche ani Kuyate an bɛ jɛ ka jamukan in sigi Adama Ben. Jangan an ka seli jara DGA bɛ yan. DGA bɛ yan. Awɔ DGA bɛ yan an ka seli jara. Voilà. Après il va nous. Il va faire quoi? Après il va nous. Il va tout là-bas. Après il va nous. C'est moutonisé non? Non, on a nyamagulisé. Il y a des nyamagujora jumɛn seli la. Je vous dis. Seli. Ah, vas-y. Ala mo ko ka la seli. Ay le nyama gule fe. Gomne ne be nga saka gomne. Ya saka gomne. Mo wudimne. Ago dene mo bene bo. Foli ke. Broma kifo ajarani. Ka lamebagaw bɛɛ lajɛlen fo ani filɛbagaw. Minnu bɛ k'an layɛ Peace FM en direct. Kati 24. Mali Sadio. Touré Kunaja FM an bɛ foli di a ma n'an balimakɛ Kati 24 an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma o don n'a fɔ i da siramatɔ an bɛ ɲɛma fo Umaru Cɛfin Marigo ale don ka denbaya bɛɛ fo foli an bɛ taa n'a ye ka di an ka cɛkɔrɔba ma Alu Badara nana ka se CNT kɔnɔ cɛkɔrɔba ɲuman an bɛ foli di a ma tilegan in na k'a ni tile siga t'a la n'an y'ale fo an bɛ foli an b'a di maa ɲuman ma belebele maa ɲuman yeli ka wusa ni jinɛ yeli Cheikh Sidibe nin don ayiwa an bɛ foli di a ma Banangabugu la kɔnɔ k'a ni tile tabarikala ne b'a fo Burama bɛ taa ni foli an b'a di El Hadji ma Nangolo an bɛ foli di a ma k'a président Madame Cɛ voilà Madame fo Madame Cɛ ka Musa Kulubali ba Musa Balde Brek Tandare Musa an bɛ foli di a ma ka Mori fo k'a Kulubali Kɔrɔbulo coach an bɛ foli di a ma an b'a kanu Kɔrɔbulo jumɛn Kɔrɔbulo ye fila de Kɔrɔbulo Dɔrɔgu ne b'o de dɔn n bɛ foli di a ma tilegan in na k'a ni tile a fɔ dɔrɔn Kati Bulo an k'u bɔ ɲɔgɔn na
avant ko kati blow ne ta do kati blow ni 700 blow ay ne ba do romna do buri ne ba kro blow ta baraka katiga katiga do amafu katiga do o kro blow to la ame katiga befu kumanyana kro blow to la kumanyana ani awe kunta maram Diallo awe kunta to la ame katiga befu l'idole a déchiré son sac c'est kakata ire ma foi tesa kadi blok bana re kro blok bana kro blok ni clé il faut ka doro ga be fo to la kro blok bo doro bu ay tewa ko bana ngimlo ne so fo ami fo ma la batante ami fulidi ama kani clé ka muna shirifu abafo kosobe haidara Brahma foli amari asama isa jara men no befo mar kamera 30 metri kan magaba ambe foli di ama nyoy so wadaina ko waka foli fi kosobe tabarkala ani wati nyala sona sek shiribe anga jibodo di amba ko de amba la kan do kaka ta jibodo ka si doro bula Brahma ka fuga keneni gain aga jiga floru ka sek shiribe ambe ga ma kono ateba obrajila ateba la ay okoni o suragatul jahariya o anga tadi o suragatul jahariya sek shiribe amba fu nyala sona ka krendo la ka nyamagoro ga befu on katika da farasa merci au katika voilà ya foto ko na au kati voilà alna soro tabakoro be kati fe ne be bo tabakoro anga papio be glan kati Ako papio wa anga papio be glan kati aya katika de ba marao kati de kati no kati be ga marabi kati de kati be ga marabi ayi ali kunu ali kunu no ama kati de kati voilà iklala foli amadi bela jelema ka samfo ka wata tegebe gadi kala kardala kala da silke ya keto ka karta so wadaina tegebe ka be do che ko le maro fana be motar na ano bla la nyona wara sata le kuno o ka kuro ya daji amafu kasma bari aflada ambe fuli ani tamni ambe olase ni wati na voilà Otea odo ambo la se femi bamusa mali buganti ka fa ko ani clé bamusa le buganti nanya le fo ame foli ambadi zuma mon ami de tout le temps bananga bugu su kono ka foli ka adi jagarda konate ka foli ka adi major voilà Mamadou be ka foke soleno peace chronique la ni watina amba fo makini clé nala sona katika wa ben abia soni sisa kuma amba asarada nyogo no fe kata doni ote olo ye yabu ale na sella ne ale wonga wa yabu otadi ina vemora hali baba bine ganda yagere femme fuli amadi Mahmoud Touré mabia Mahmoud Touré tagati ganda sirigali suina sana kanye mugani kile owati vis-à-vis nyengwe akeneka antara fo wole sibugu jombe ye samaki nyangoro ye samaki ale de anga bima wolele suina PHP ye koni ye ajaba ganda Sheikh Sidibe ne ko ma ni kwate be do ga to kan jaro de kala ne koroga bolo fale no bi wati bemba fiye ko do famu a bolo fale no sebena bi ada farasiza ye sajara sabaula ne baloko tuye amaba tade ningle ayajo masamifu somo bedi masalamdullah angongo dimashi tabake wajibi wajibi dimashi ne kanye tanani foke soya wajibi do de ewa alaka demage samtara ko ngafiye ko atara tegebe
a kɔni ma min fɔ ko ŋ'o f'i ye ni yɛrɛ ɲɛ sira l'o ma a kɛ to ka karita bi ani dɔ sera ɲɔgɔn ma o ɲɛna a ko ni da jeliba de bɛ ka taa a selike ne b'a da jeliba tɛ nka o ɲɛna parce que o b'a to n'a nana a bɛna kɛlɛ kɛ yaasa tigi bɛ a sirako n'a kariko ka ɲɛ sɔrɔ a bɛna kɛlɛ ɲɛsin o ma i ni tile masa ni cɛ tabarikala n bɛ Sami Mariko fo n kɔrɔ Bugula n bɛ foli s'a ma n b'a Sami Malikaw fo Mali kɔkan ani Mali kɔnɔna na n b'a Sɛnɛgalu fo an b'a ɲini Ala fɛ sa an bɛna sigi kuma min kunna o kuma Ala k'an bilasira ni Ala sɔnna a ma donc an bɛ bɔ kuma na camarade bɛɛ na yɛrɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔ tabarikala an bɛ foli s'a yɛrɛ ma ni Ala sɔnna a ma merci émission o tɛ kele-kele ye awɔ kunnafoli o tɛ fɔgɔbɛ ye maa min bɛ kunnafoli ɲini o tɛ fɔgɔbɛ ɲinina ye fɔgɔbɛ yala ye fɔgɔbɛ yala n bɛ ka n débrouiller dɔɔni dɛ ne tɛ sa ne Kuyatɛ Kuyatɛ n bɛ ka n débrouiller dɔɔni parce que dɔɔni ye diɲɛlatigɛ ko bɛɛ tabarikala jango fɛn bɛ tali kɛ kalan na jango fɛn bɛ tali kɛ i t'a la n'a bɔr'i bolo o sɔrɔtɔ a bɛ dɔ kɛ tabarikala Adama Bɛn Jara i bisimila an ka bi kele-kele a kɛnɛ kan folikan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin lamɛnbaaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan Mas k'i fo a diyara n ye Jangina k'i fo ka camarade Sidiki fo PCFM baarakɛla bɛɛ tabarikala ni page fɛn o fɛn Kɔrɔ Ture Kati24 Mali Sadio TV ka bɛɛ fo tabarikala donc a lamɛnjɛkulu jamana kɔnɔ jamana kɔ kan ka bɛɛ fo surtout maa o maa wulimɛ k'i jɔ ko Mali ka jɔ lafiya kɔnɔ et que malidenw ka hɛrɛ ka bonya k'u ka tɔɔrɔ nɔgɔya donc ka bɛɛ fo nin wagati la e kun taara Venezuela dɛ oui an kun taara Venezuela o ni an ka jan dɛ si o ni an ka jan an bɛ se k'i takun dɔn an kun taara kɛlɛ min bilala Venezuela ni Espagnol ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'u ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ o kɛlɛ o anniversaire donc an kun taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen pour que ka hakili jagabɔ donc n taara kolo min ye représenter o kɛra Yɛrɛwolo debout sur les remparts tabarikala voilà a ko aw sara oui a fisayara parce que diɲɛ jamana bɛɛ kun représenter len don minnu ka hakilina ye ko foroba ka hɛrɛ ka lakana a bɛ fɔ communisiw donc o hakilina bɛ maa la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen pour que ka an fɛlaw yira ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ bingali bɛ ka k'e ka jamana kan donc e ka bingali kɛbaw n'o ye impérialiste ye o bɛ se ka kɛ américains ye dɔw ta ye anglais ye dɔw yɛrɛ ta ye pays arabu ye comme anw ta ye français ye donc bɛɛ tun bɛ ka échange d'information kɛ donc pour ensemble ka stratégie commune kɛ contre l'impérialisme international donc globalement échange caman kɛra mɔgɔw farala ɲɔgɔn kan et puis dɔnniya caman falenna ɲɔgɔn na fɛnɛ tabarikala voilà Cheikh Sidibe i bolo bɔ a kan Jangina ACRT faso ka wele kunu u ye jabala kura sɔrɔ mini 700 kɔnɔla la 700 an kɔrɔ yan n ko 700 village kan na village kan awɔ ni o man jan ɲɔgɔn na voilà ale ni 1008 ni 700 voilà olu donnen don ɲɔgɔn na a yɔrɔ korobon karila kunu an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala ka a ko u sigiyɔrɔ ye ACRT faso ka wele a ɲɛmaa ye jɔn ye n'i y'a fɔ i b'a ko Alhaji Isa Kawjimi ayi o ye ka fɔ cogo ye ne ka fɔ cogo bɛ n bolo e min fɔ ne b'a fɔ Isa Kawjimi ne sabali ne bɛ Aïssa non ayi Kuyatɛ Alhaji tɛ yan bon n tɛ a ka yɛlɛjɛ kalama a Alhaji don a taara Makan a taara Makan tabarikala o tɛ Alhaji ye ne bɛ mun fɔ o de ye Isa Kawjimi ale de ɲɛmaa ye Ala ka k'u sigiyɔrɔ ye ya rabbi Ala ka faso jɔli bɔ a la ya rabbi Ala kana fɛn bɔ a la mun bɛ faso ci ami o b'a to ni an bɛ don ni an ka bi babu fɔlɔw ye n'an donna i b'a ye k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ ko caman kɛra a kɛra ten nka fɛn dɔw bɛ olu bɛ jɔ maa hakili fɛ jamana in kɔnɔ fo ni o fɔlen ma diya i ye maa min b'an bolo bi sabula Kuyatɛ b'an cɛla ka ban maa min b'an bolo bi n'o ye Adama Bɛn Jara ye Jagina a b'o dɔ fɔ ko o dɔnna kari a ye wulikajɔ caman kɛ o kɛlɛ la Kuyatɛ ninnu ye wulikajɔ caman kɛ u y'a kɛlɛw kɛ ɲɔgɔn fɛ
o de ye accord ko ka taa se Faransi jamana faama kura jamana faama a ye fɛn min ye fara ɲɔgɔn kan dɔ kɛ n'o ye G5 tɔgɔ la ka sommet dɔ kɛ o sommet in a wolola fɛn min na an b'an da don o la force Takuba a yirala k'a fɔ ko dɔɔni dɔɔni o de kan ka Barkhane k'o remplacer a fɔra o kow bɛ cogo di jamana 9 sɔrɔla ka ban tubabu jamanaw kɔnɔla la da bɛna don o la ninnu de ye an ka bi baabu kumabaw ye minnu bɛna jɛ ka walawala Kuyate ale ni Adama Ben Jara fɛ e ni ne anw ta bɛ kɛ ɲininkali ye o tɛ an bɛ kuma galama an ma a tɛnku Kuyate la Kuyate sommet min kɛra Faransikaw fɛ yen n'u y'a kɛ video conférence ye nka ni Niger jamana faama ye a yɛrɛ sɔrɔ a kɛnɛ kan olu fila tun bɛ Faransi tɔw y'u to u ka jamanaw kɔnɔ ni ka a baara kɛ fɛn jumɛn de bɛ yen ko bɛ se ka jɔ maa hakili fɛ a ko la Kuyate masa an bɛ foli se jama ma fɛn min bɛ yen ko bɛ se ka jɔ mɔgɔ hakili fɛ nin ko in na o ye fɛn damadɔ de ye a fɔlɔ ye jumɛn ye c'est que n'i ye Faransi jamana ta k'a jateminɛ bi Senghor ɲɛnafin b'u la Blaise Compaoré ɲɛnafin b'u la Houphouët Boigny ɲɛnafin b'u la fɛn bɛ tali kɛ Blaise Diagne o ɲɛnafin b'u la o de kama mɔgɔ bɛ k'a ye k'a fɔ ko bi Mohamed Bazoum n'o ye Niger président ye n bɔra ka mun fɔ sisan olu tun b'u yɛrɛ to Faransi ka ɲɛmɔgɔw bolo cogo min na k'u kɛ namugura sogo ye a bɛ n'a fɔ Bazoum dɔɔni dɔɔni a bɛ fɛ k'o sirata ka kɔni sommet ɲɛ an y'a ye ko ale de kɛra mɔgɔ ye a sigilen a nana fɔ ko accord la waleyali ko o de y'ale ka ba ye ka taa sɔrɔ a fɔra mɔgɔ min kɔ jamana kantigiya la n'o ye Mamadu Yusufu ye o ko min y'ale ka ba ye o ye marifa filɛ minnu bolo n'u o ni Faransi jɛra ka bɔ Libi ka n'o fira an kan ni marifa ma b'u bolo Niger tɛ basigi bɛɛ tɛna Sahel kɔnɔ nin kuma fila ka jan ɲɔgɔn na a bɔlen kɔ o la ka yira tuma min na ko fanga dira bandaw ma ni bandaw tun y'a ka fanga yɛrɛ bɛ ɲɛsin don o don bɛ taa Faransi o bandaw tuma min na ale minɛna ka taa bila sɛ kulukulu kɔnɔ a yira ko Bazoum ni Faransi de fara ɲɔgɔn kan teliya la k'u bɛ taa ɲangati ta diɲɛ jɛrɛjɛ tɔnba hukumu kɔnɔna na ka ɲɛsin Mali ma donc o Bazoum kelen ale bɛ G5 Sahel kɔnɔ n'o ye jamana 5 minnu fara ɲɔgɔn kan ko ka se ka ni lakana ye Sahel kɔnɔ ale ka jamana b'o jamana 5 ninnu na donc a yira k'a fɔ u ka kɛlɛ kan ka ɲɛsin tiɲɛniwale minnu kɛlɛli ma parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ min kɔ Bazoum ye kuma dɔ fɔ a ka kuma la c'est que sɔrɔsiw tɛ G5 Sahel kɔnɔ koyi sɔrɔsiw t'a kɔnɔ ayi n ko Bazoum ni Macron n'o y'a kɛ G6 ye d'après Kébé olu de b'a kɔnɔ sɔrɔsiw t'a kɔnɔ olu de b'a kɔnɔ donc olu b'a kɔnɔ baara min na u dɛsɛra k'o baara kɛ fo a nana kɛ an bɛ dumuni ko bi dɔ bɛ ka faga tiɲɛni kunnama kan donc o wagati kelen o tiɲɛni bɛ ka wolo kɔlɔlɔ min na n'o ye fangaw binni ye ka daminɛ Tchad ka na fɔ Mali la Bazoum nana a ye fara Faransi kan sisan k'u bɛna gɛrɛntɛ wɛrɛ ta ka Mali sɛgɛrɛ c'est comme si n'a fɔ Bazoum yɛrɛ ni minnu bɛ ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko dɔ senfɛ a bɛ n'o dɔ siri k'o di jugu ma donc n'a bɔra o wagati kɔnɔ ka nin kuma fasugu fɔ an ko Maliyɛnw ma f'u ka siri Bazoum ka nin attitude in danna parce que n'a kɛra Blaise ɲɔgɔnna si dɔ ye an k'a dɔn ko Mali ma ci kɛlɛ ma don Mali kɔnɔ abada fo ka taa sɔrɔ tiɲɛnikɛlaw ye jabala sɔrɔ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan tabarikala voilà Adama Ben Jara e b'a a ko ye cogo di fɛn jumɛn bɛ yen n'o bɛ se ka jɔ maa hakili fɛ fɛn min ye G5 ka nin sommet in na G5 ka nin sommet in na i bɛ min faamuya la d'abord sommet extraordinaire don ko balalen don pour ka a jateminɛw kɛ ko tagabolo bɛ cogoya min na donc i bɛ min faamu comme on a tout le temps dit
tiɲɛ don u mago bɛ Sahel jamana 6 in bɛɛ la n'a bɛ Algérie kɔnɔ k'u t'a la u b'a la quoi parce que plan dɔ de tracelen don n'o ye OCRS ye min bɛ tali kɛ an ka ni cɛncɛn fo ka jamana 6 kan nka bamananw ko banakɔtaa ka fɛgɛ yɔrɔ min a bɛ kari ye o de b'a to u tintin bɛ anw 5 kan fɔlɔ n'o tɛ u ka laɲini Algérie b'a kɔnɔ donc c'est pas pour rien opération Serval bilala sen kan ka bɛn 10 janvier 2013 ma parce que u ka OCRS sariya taara 10 janvier 1957 o kɔfɛ c'est pas pour rien que Serval remplacera ni Barkhane ye Barkhane tɛ Mali dɔrɔn ye ko Serval tun ye Mali dɔrɔn ye ka Barkhane walankata ka taa cɛncɛn fo ka jamana 5 kɔnɔ donc ka Algérie den kɛrɛfɛ donc France y'o hakilina min ta 2015 donc o la ni maa min ko G6 Sahel an b'a fɔ k'e y'a bili haki fɔ parce que o de y'a yɛrɛ yɛrɛ en toute sincérité puisque a initiative a projet a formation a financement a politique a bɛɛ bɔra yɔrɔ kelen o ye France de ye donc c'est la France qui a initié les G5 Sahel donc ale de b'a kɔfɛ ale de bɛ ka taa n'a ye et pour ce faire an tɛ se ka sigi ni résultat foyi ye c'est pour ka fɛn dɔ dɔrɔn cɛya ka sɔrɔ a bɛɛ fɛn suguya kelen i b'a fɔ MINUSMA ko b'o kɔnɔ i b'a fɔ Barkhane ko yɛrɛ fana bɛ bila o minɛn kɔnɔ donc ka na G5 Sahel tɔgɔ dɔ wele or G5 Sahel ka objectif Barkhane ka objectif MINUSMA ka objectif a bɛɛ kelen même pipe même tabac sous le leadership de la France donc ce qui fait que an tɛ se ka résultat foyi makɔnɔ nin dɔ la kelen bolo ko nin dɔ in ta tɛ kelen ye quoi donc ka taa sigi nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnen la k'u bɛ jateminɛ kɛ taabolow la mun ɲana majɛ jumɛnw bɛ yen an bɛ dafali jumɛnw kɛ an bɛ fɛɛrɛ ni dabali jumɛn sigi sen kan c'est tout simplement parce qu'ils ont senti que Mali autorités tɛ ka sɔn jɔmaya suguya dɔ ma donc ce qui a fait a ye a ka opération conjointe suspend avec l'armée malienne mɔgɔ m'a wele mɔgɔ ma kuma donc a seginna tugun k'a reprend mɔgɔ m'a wele mɔgɔ ma kuma bamananw ko taa ni ka segin bɛ gɔ ma ko kulu b'a nɔ la donc an ko bi de sera parce que ni nin tun ye Mali kunu ye sabi Cɛbilen Darame donna Mali avion kɔnɔ République du Mali ka boli piripiripiri ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Faransi ka tila ka mun sɔrɔ k'a fɔ k'an na mɛn yafa deli la an bolo fila b'an kɔ ka woro tigɛ k'o d'a kan ka makɛ ka matigi ka yafa deli pourquoi Cɛbilen o de kɛra quand Toumani Jime Diallo a parlé il était l'ambassadeur du Mali en France donc a bɔra ka kuma a ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ a ko Faransi ani ambassadeur tɔw sigilen cɛ ma G5 Sahel ambassadeur ani Faransi ambassadeur ani ministre des affaires étrangères u sigilen a ko est-ce que n'i y'a ye bi malidenw bɛ ka bɔ ka bɔlɔ minɛ wa faso jama bɛ k'u kɔkɔrɔma don jamanadenw b'a kɛlɛ la u nɔfɛ est-ce que c'est parce que Barkhane ma jaabi kɛ est-ce que o de tɛ ka nin don kɛlɛ ninnu na ko donc a t'a lajɛ Barkhane ka jaabi dɔ kɛ donc ni Barkhane kɛra sababu ye ka Mali ka keleya sabati ka Mali dɛmɛ malidenw fagali don o don ka jɔ est-ce que ni ninnu ye wele bila ko mɔgɔw ka bɔ est-ce que mɔgɔ bɛ tugu kɔ a y'o ɲininkali de kɛ o ɲininkali kama diɲɛ sɔn bɛɛ dara la Saloya Valley a ka sara ka tigɛ san 1 ani kɔ tout à fait a ka sara bɛɛ laseginna a ma a tɛ kalo 2 bɔ et c'est grâce à Assimi Goïta rendez-vous de taara ni Assimi ni ɲɔgɔn cɛ et une semaine après a y'a ka avantage bɛɛ sɔrɔ pendant plus d'une année a ka sara bɛɛ tun tigɛlen don avec les primes et tous les avantages qui s'en suivent parce que a ye nin kuma fɔ parce que dɔrɔn a ye nin kuma fɔ a relevera ka bɔ a ka poste la don min dɔrɔmɛ 1 a ma sɔrɔ fɔ il y a 2 mois il a été reçu par Assimi et une semaine après a bilala dans ses droits Toumani Jime Diallo a ka fɛn bɛɛ kɔni dira ma sisan bi a bilala dans ses droits une semaine après la rencontre avec Assimi Goïta ja a Faransi ko donc ce qui a fait que an ye Cɛbilen Darame de ye ka avion ta ka boli biribiri o dugusɛjɛ o y'a sɔrɔ affaires étrangères o y'a sɔrɔ ministre des affaires étrangères sous IBK au moment de la honte et de l'humiliation ka boli ka taa Faransi ka taa yafa deli kɛ donc bi o de la an bɛ Cɛbilen tɔgɔ fɔ sinon a mɔgɔ ninnu kelen kelenna tiɲɛna a dɔw la n'u ka di parce que an y'an tɛ a banna kɛ a dɔw la maakɔrɔw don o juguya maa juguya tɛ se ka k'an kɔnɔ on est braqué contre un système et farouchement an b'o kɛlɛ kɛ fo an joli laban donc o de b'a to u tɔgɔ b'u yɛrɛ sɔrɔ souvent an ka kumaw kɔnɔ a ka kan n'i ye courage sɔrɔ ka Mali den sɛbɛ tanu min fana sɔnna ka jɔ Mali den juguya kɛnɛ kan i b'o fana nankari tabarikala olu ma siran ka Mali ci
anw malidenw ka siran k'olu fɔ tabarkala a da jara kunkolo kɛrɛla n'a cɛmancɛ ye jangina kuma tɛ nin ye Kuyate b'i bolo Ben b'i bolo me segin kana Kuyate ma parce que Bazoum ka kuma kɔfɛ an ye k'a fɔ a ka tile 100 dafali a ka jamana ɲɛmaya la da sera kuma in kelen ma a y'a jira k'a fɔ ko bibi na ale bɛ ka kuma min fɔ donc fanga sugu kɛlen ale ka jamana kɔnɔ k'an ka jamana faama kɔrɔ n'o ye Alpha Umaru Konare a ye nin kumakan kelen ta ka ɲɛsin olu ma mais a ye kuma minnu fɔ o n'a a ka kɛwale bi maliden caman tun y'a bila minɛ wɛrɛ kɔnɔ ani Sidiki b'a fɔ bi k'a bɛ fɛ ka jɔyɔrɔ ɲini Faransi kɔrɔ est ce que Tajuru sera bere tɛ ya n bɛna min f'i ye don min na parce que a ye Jɔnkuna ta k'o to affaire étrangère la coup d'état kɛlen u fɛ yen 96 a ye ɲɛfɔli k'o la ka na taa se fo Alpha ninnu ye minnu kɛ Tajuru sera bere tɛ parce que o kɔfɛ a ye kuma minnu fɔ 2012 an kɔrɔ o ni 96 ka jan kelen fila a ye fɛrɛ dɔ de kɛ k'ale ka kuma in kɛ n'a fɔ sinankunya Mali ni Niger ni ɲɔgɔn cɛ k'a kɛ n'a fɔ dɔrɔn kuma o donni ma ale tun bɛ fɛ ka mun fɔ ko olu y'o fɔ teniya k'u y'o fɔ ni CEDEAO ka sariyaw ye ani u bɛnnen don fɛn minnu kan k'u y'o fɔ ni CEDEAO ka sariya n'est-ce pas o donni ma olu tora sariya hukumu de kɔnɔ k'a fɔ ko nin tɛ bɛn mais ale ka kuma in fɔcogo ale m'a fɔ k'i sinsin sariya kan parce que n'a tun y'a sinsin sariya kan a tun bɛ sariya fɛn dɔ de labɔ k'a fɔ o nɔ kan Mali tun man ka participer vidéo conférence la o de fɔra ale ɲɛna mais ale m'o fɔ dɛ ale nan'i tɛ dɔrɔn k'i sigi ka kɛ n'a fɔ simple vidéoman dɔ ka kuma bɛ lase kelen cogo min na a y'a fɔ fɔcogo la donc a y'o fɔ kadiri minnu kɔnɔ ale bɔra k'o laseli min kɛ a ka laseli o de kama an ye ɲininkali kɛ a mago bɛ mun de la a ye sariya jumɛn de ta ka baara kɛ n'o ye ale y'a jɔ dɔrɔn ka kuma dɔ fɔ n'a fɔ mɔgɔ dɔw bi ka i sigi dɔrɔn kuma ninnu na ka karakɔnɔ kuma ninnu fɔ cogo min na a m'o fɔ parce que vidéo conférence kɛra i ma bɛn o ma i m'a fɔ ko i bɛ bɔ G5 Sahel la ou bien i m'a ɲini ko Mali ka bɔ G5 Sahel la i ma bɛn o ma pratiquement i ye Mali reconu sira bɛɛ kan ni kila ka taa nin kuma fɔ sugu fɔ o ni Tajuru sira tɛ ɲɛna sira la c'est que fɛn dɔ de b'i kɔnɔ waleya dɔ de b'i bolo ka ɲɛsin Mali ma n'o bɛ tali kɛ ka kɛlɛ a jugu dɔ ye a kɛra minnu ye marifa ta ye o a kɛra olu jɔɲɔgɔn ye o Faransi o kuma b'o de kɔnɔna na la preuve en est que pourquoi ale kelen dɔrɔn de taara Faransi munna y'a fɔ Faransi ye munna normalement ale tun b'a fɔ a fɛ yen walima ale tun b'a fɔ ale tɛ participer vidéo conférence na parce que Mali b'a la ka sababu kɛ ni sariya b'a bolo CEDEAO kɔnɔ min bɛ se k'o bali walima ni sariya b'o bolo G5 Sahel kɔnɔ min bɛ se k'o bali o k'o bali mais ni m'a fɔ n'o sira ye ko fo i y'a fɔ nin fɔcogo la tan a kana ko dɔ ko ma avoir la même haine mitoyenne n'a jamais donné deux champs de même étendue ni karisa ka foro bɛ dan tɛ bɔ o kɔrɔ tɛ ko ni karisa ka foro bɛ bonya kelen voilà. Ben an taara Ben fan fɛ an bɛ segin ka na ale ko Faransi bibi na opération conjointe a jɔra a daminɛna mais an fɛnɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw a kuma cayara dɛ a fɔra k'an yɛrɛ de y'u wele dɔw ko k'an b'u wele ko Asimi sɔnna Asimi ma sɔn a kuma cayara e bɛ mun dɔn a la e k'o fɔ an ye tan. Voilà, k'a daminɛ fɔlɔ Bazoum ka kuma la Bazoum ye kuma min fɔ i bɛ dɔ fɔ la n bɛ dɔ fɔ la fɔlɔ ka sɔrɔ ka na i ka ɲininkali in na donc n'i ye Bazoum ka kuma ta k'a lajɛ ko Faransi surasiw tɛ se ka na kɛlɛ kɛ an ka surasiw ka na biro kɔnɔ k'u tɛ se ka kɛlɛ kɛ an ka surasiw nɔ la anw m'o de laɲini a k'u ka taa i y'a mɛn i bɛna kɛlɛ kɛ an kɛrɛfɛ kana k'a la an kɛrɛfɛ an nɔ la tɛ dɛ k'i kana kɛ an kɛrɛfɛ donc c'est ce que nous nous demandons chaque jour donc k'u ka taga maintenant min ye k'i b'i da don mais pere o tagali e ka ɲɛmɔgɔ m'o ɲini dɛ non kuma n'a fɔcogo don parce que i b'a sɔrɔ anw bɛ niveau min na anw ka kuma fɔcogo bɛ olu ka kuma fɔcogo par exemple ka imaginer ko président qui sigilen to conférence kelen kɛnɛ k'a fɔra o Assimi a demandé la relecture du traité de coopération militaire o fɔra o kɔrɔ ye di mɔgɔ min bɛ anw ka jamana ninnu dɔn ka Faransi dɔn ka hali courage sɔrɔ k'o bɔ i da k'aw nana ka na accord de défense dɔ cogo Mali ka Ibrahim Boubacar Keita ka wagati la min bɛ Mali buruja ka bɔ a danbe la min bɛ Mali yɛrɛ armée lafuya donc bi an ka sigi k'a gafew yɛlɛma k'u bama yɛlɛma k'o dɔrɔn laɲini kɛ donc o ye taamasiyɛnba de ye anw bolo
ka ɲɛsin anw bɛ wuli ka jɔ min na dugu kɔnɔ donc c'est un courage politique à saluer hali n'o y'a sɔrɔ a ma se anw ka degré la mais kuma diplomatique bɛ yen n'i bɛ diplomatie kuma fɔ n'i mago bɛ a tɔgɔ Kulukoro la i b'a fɔ ko n bɛ taa Sikaso o fana bɛ diplomatie la dans la diplomatie m'a fɔ a bɛ bɛn ko diplomatie langasi don dans la diplomatie souvent on prend la parole pas pour dire ce qu'on pense mais pour cacher ce qu'on pense o fana bɛ diplomatie la donc mais courage ye min ye n'o bɛ kɛnɛ ka panpara bagi o de ye traité de coopération militaire ko kuma ye donc ka na ɲɛfɛ min ye Bazoum ka kuma ye ko surasiw sigimɛ fanga la surasiw bɛ nin na pour nous est-ce que surasi minnu sigira fanga la o ye surasiw bali ka kɛlɛ kɛ champ d'opération kɔnɔ wa o ma surasiw balo la kelen est-ce que o fanga bɛ ale bolo k'i to Niger an m'an da don Niger gɛlɛya la hali n'o y'a sɔrɔ an b'ale sigi cogo dɔn an b'o dɔn an m'an da don o kuma la an bolo bi ni malidenw ko k'u bɛ maa min fɛ u ka jamana ɲɛmaaya la ale ka jumɛn b'o la k'a bɛ t'i jɔ Macron de kɛrɛfɛ k'o lase et en plus question posera Macron de kun f'a b'a fɔ ko ɲininkali minnu tɛnkunna Macron la ko n bɛna dɔɔni fɔ il devient en ce moment le nouveau porte-parole de l'Élysée ale de bɛ Macron bɛ tɔɔrɔ ale b'a kasi kɛ quoi donc Bazoum b'a kasi kɛ maintenant o tɛ tamasiyɛn ɲuman ye ka ɲɛsin bi an mago bɛ ɲɛmɔgɔ suguya minnu na an ka farafinna jamanaw kɔnɔ pour que u ka jɔ jamanadenw kɔrɔ jigiya ye mais u kana kɛ Faransi sago ye i b'a fɔ Sidiki ye minnu tɔgɔ fɔ tɛmɛnen kɔ yanni ka ɲininkali in jaabi n bɛ yɔrɔ dɔ fɔ o la sisan k'a ka fɔ ko colonel bɛ bureau kɔnɔ mais est ce que Bazoum ma mɛn an yɛrɛ ka jamanadenw da yan an kunnafonidilaw fo ka taa se politique mɔgɔw ma bɛɛ y'a fɔ yan de yanni a ka se Bazoum ma mais n'a y'a fɔ est ce que o tɛ kojugu ye dɛ au fait colonel bɛ bureau kɔnɔ yen bɛɛ y'a fɔ nka mɔgɔw y'a fɔ ni hakilina min ye Bazoum m'a fɔ n'o hakilina ye et puis mɔgɔw y'a fɔ ni laɲini min ye Bazoum m'a fɔ n'o laɲini ne tun bɛ salle kɔnɔ o don min na M5 ani CNSP sigira ka ɲɔgɔn à part Assimi Goïta u naani bɛɛ tun bɛ yen M5 comité stratégique bɛɛ tun bɛ c'était la toute première rencontre entre les deux forces de changement o don n'a fɔra kɛnɛ kan ye ko ka ɲɛmɔgɔya to CNSP bolo bɛɛ sɔnn'a ma bɛɛ pour ka primature di M5 RFP ma bɛɛ sɔn n'o fana ma donc ministère minnu fana bɛ tila ainsi de suite comme an y'olu fɔ ka tɛmɛ bi caman fɔr'olu la Sogɛliw yɛrɛ fɛ ka caya bi premier ministre do donc o kama an talen de CEDEAO ka exigence ni communauté internationale ka pression y'a to Assimi nana kɛ vice-président sinon dès les premiers instants a tun laɲininen don Assimi ka kɛ bɛɛ tun sɔnnen don a ma donc o de la bandaw nana surasi tɛ civil tɛ donc o nana bila fanga kunna pour que k'a essayer Assimi ka to vice-président la mais depuis au départ olu de y'u ka responsabilité ta donc olu de tun ka ɲi ka jɔ u jɔyɔrɔ la ils l'ont demandé et M5 tun ma ban ma donc sɔn tun kɛra o ma mais après le fait que mɔgɔw tun b'u ka minnu fana layidu kun taara olu tun ma timɛ c'est-à-dire primature ma di M5 ma o bɛ mɔgɔw fana bila u fana tun bɛ kuma caman tun bɛ ka fɔ donc pour ce faire o wagati kuma dɔw tun ye dusu fana kuma ye sinon en toute sincérité an bɛ yɔrɔ min na bi le défi est d'abord sécuritaire mɔgɔ si se k'o nier donc k'a fɔ ko surasi ka bila jamana ɲɛma bi Mali kɔnɔ anw bolo o ye ko ye min ka y'a minɛ kɔnɔ parce que jamana 100 la 80 minɛlen don lakanako de ye gɛlɛya ye hali an bɛ kuma la bi i b'a sɔrɔ dugu dɔ bɛ yen a mɔgɔw n'u ka dugu tɛ ka ci i b'a sɔrɔ u ka dugu menacelen don donc pour ce faire an ma gɛlɛya ye o la fɔ ni Bazoum ye gɛlɛya ye a la sinon Mali kɔnɔ yan anw ma gɛlɛya ye a la kelen anw tɛ ɲɛmɔgɔ ye i b'a fɔ denmisɛnnin maakɔrɔba non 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 c'est des critères secondaires anw tɛ ɲɛmɔgɔ ye i b'a fɔ cɛ muso non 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 anw tɛ ɲɛmɔgɔ ye i b'a fɔ jɛman finman anw tɛ ɲɛmɔgɔ ye i b'a fɔ chrétien silamɛ anw tɛ ɲɛmɔgɔ ye i b'a fɔ surasi civil anw tɛ ɲɛmɔgɔ ye ten anw bɛ ɲɛmɔgɔ ye cogo di est-ce que i bɛ ka jamanadenw ka degun ta ba la est-ce que tu réponds aux aspirations profondes du peuple voilà le premier critère sur lequel nous nous basons pour que ka ɲɛmɔgɔ ka kuma fɔ parce que anw ye min ye surasi ye Faransi bɔ bolo la anw ye min ye n'i ye farafinna jamana ɲɛmɔgɔw ta ko mɔgɔw ka dɔw ta n'u bɛ Kadafi tɔgɔ f'i ye anw ye min ye n'i ye mɔgɔ caman ye surasiw k'a bila non coup d'état u disi la Thomas Sankara kunkolo bɛ donc a tɛ ko n bɛ nin taabolo la walima n bɛ nin baara la quoi faso kanu i kɛra gun o gun kan e k'i ɲɛsin faso ma anw b'a faamuya ten n'o tacogo ɲɛna an bɛ juger o bilan kan n'o ma ɲa
an bɛ bɔ ka goudron minɛ cɛ dɔ burankɛ taara cogo min i bɛ taa o cogoya kelen na donc kana ɲininkali la sisan min ye Assimi Makɔrɔ qui a appelé qui voilà i bɛ mun dɔn ale k'o fɔ c'est à dire que ne bɛ fɛ mɔgɔw ka to ka da u yɛrɛ la quoi u kana hali mɔgɔw lamɛn tuguni u kana kumaw lamɛn u ka kɛtaw lajɛ quoi parce que an ser'o wagati la kuma nugulen bɛ bɛɛ da buga bɛɛ nɛnbara ka di mais hakili bɛ bɛɛ bolo k'a dɔn jumɛn ye tiɲɛ ye jumɛn ye nkalon ye Serge Daniel ale ka kuma o de bɔra n'a ye ko tiɲɛ na ko Assimi ne ye Makɔrɔ wele o to ye yan Serge Daniel ye jɔn ye mɔgɔ sugu jumɛn dɔn a bɛ mun baara la i b'a dɔn déjà a bɛ baara kɛ Faransi service de renseignement de bolo tout à fait min RFI fana tɛ kelen ye o de RFI tɛ o RFI tɛ non RFI tɛ on connaît Serge Daniel c'est pas qu'au Mali ala bɔra Guinée min na k'i yɛrɛ sɔrɔ Mali kɔnɔ yan on connaît Serge Daniel et depuis avant l'éclatement de la crise en 2012 Serge Daniel a ye tournée min kɛ Sahel kɔnɔ ka bɔ Mali la ka taa fɔ Faransi cɛncɛn fɛ mobili la ka tila ka segin ka na a sɔrɔla ka livre sɛbɛn a ka livre bɔtɔ a yɛrɛ b'o kumaw fɔ il a rencontré tous ces gens-là avant l'éclatement de la crise ka éclaté a ka kuma kɛra minnu ye le terme capitaine bombardé général 2012 a ye min da aya ninnu kan et il est parti en 2012 à Kati ani mɔgɔ dɔw taara ɲɔgɔn fɛ maliyɛnw don k'u bɛ taa rendez-vous ɲini Amadou Aya Sanogo fɛ Aya ma sɔn u ka sigi u ka kuma o kɔfɛ a tɔ ye baga don ka ɲɛsin Amadou Aya ma donc ka continuer ka se fɔ bi ma a bɛ Mali plateau baw kan a bɛ yaala la a bɛ ka kuma Mali kan parce que ko Amadou Toumani Touré ye Mali nationalité d'a ma tiɲɛ don Mali ye jatigiya jamana ye tiɲɛ don Mali bɛ bɛɛ bisimila nka anw bolo ka ɲaman cɛ ka k'i yɛrɛ kan souvent a yɛrɛ jalaki fana ka ɲi ka fɔ o la o dɔw la Serge Daniel ka dɔnni a dɔnnen kɔfɛ mɔgɔ suguya jumɛn don a ye kumakan min fɔ i b'i pan nin bɛɛ kunna i ka kuma lajɛ lakika don wa lakika tɛ i b'o ye cogo di o fɔ an ye kɔrɔlen ko ni Faransi y'a ka coopération suspend Mali ɲɛmɔgɔw normalement o de tun bɛ ye n'o ye ministre des affaires étrangères Ablaye Diop o de tun ka ɲi ka ye Faransi mais Makɔrɔ ne ka cidenw welela ka bɔ Paris f'a ka conseil spécial ka na fɔ Bamako ka Assimi Goïta rencontrer plus de 5000 km jɔn bɛ k'a ɲini ni jɔn ka kuma o de ye ɲininkali ye i ɲɛ bɛ minnu na k'a sɔrɔ i ma taa kibaruya wɛrɛw la dɛ i b'i sigi dɔrɔn k'o lajɛ i ɲɛ bɛ a ma Makɔrɔ wele nɛgɛjuru fɛ dɛ non jamais Assimi to mɔgɔ ye k'a bɛ Makɔrɔ wele Makɔrɔ est passé même par le président togolais ka Assimi wele k'a bɛna Assimi wele ko Assimi b'a ka téléphone ta Assimi dit que il y a aucune forme d'animosité min don dɔrɔn que la France respecte le Mali n'a ye ne wele an b'a ka téléphone nin yɔrɔ nafa ka bɔ bamanankan na dɛ Assimi ko Faransi ka Mali c'est à dire que Makɔrɔ tɛmɛna Togo président de fɛ ka Assimi wele ko n'a ye Assimi wele o y'a sɔrɔ a y'a wele fɔlɔ non o y'a sɔrɔ a ma wele fɔlɔ parce que ale yɛrɛ t'a dɔn Assimi ka mankun kan bamananw ko kuma ka di a ma kɔrɔ dɔn o la ko mais ko mankun kɔrɔ tɛ dɔn o de kɛlen don ka Makɔrɔ bɔ a dabolo kan parce que u degelen don type de leader minnu na ɲɛmɔgɔ sugu minnu na n'u y'u sen cu minnu bɛ yɛrɛ yɛrɛ mais a ye min ye Assimi na basigi b'a kɔnɔ a ye min ye Assimi na n faso bɛ bɔ jɔnya kɔnɔ cogo di wulikajɔ bɛ Assimi bolo donc a ye a ka coopération conjointe suspend a ko a b'a reprendre a ye Togo président de bila ka Assimi wele ko ni a y'a wele ko est-ce que a b'a ka téléphone ta lui il a appelé Assimi dit que kɛlɛ tɛ Mali ni jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko ka se baganya gu ma quoi mais bɛɛ ka Mali bonya Mali bɛ bɛɛ bonya ale bɛ fɛ dɔrɔn Mali jamana ka bonya malidenw ka lafiya donc o kama Makɔrɔ a téléphoné à Assimi Assimi ye téléphone ta ils ont échangé après sommet kɛra u kumana ten Makɔrɔ ye cidenw bila ka na ils ont échangé et o tɛmɛnen kɔfɛ Assimi ko il est intransigeant accord minnu bɛ yen o accord ninnu fɔ lecture ka kɛ entre le Mali et la France donc pour accord de défense ou coopération militaire ninnu oui o de ye accord de défense ɲa an b'a wele ten donc u ye appellation de k'a la pour que k'a essayer k'u b'a kunkolo ko fo k'a yɛlɛma ko fo k'o accord in de ba ma yɛlɛma Assimi de ka laɲini y'o ye Assimi de ka laɲini y'o ye ouvertement à travers son ministre des affaires étrangères sur ORTM et a vidéo bɔra diɲɛ bɛɛ y'a ye c'est ce qui a fait que Makɔrɔ dimina a y'a ye bon vraiment n taara n nana halisa cɛ ma bɔ a ma bɔ a cogoya la donc Bazoum ye ka dɔ fɔ a ma parce que toujours
u bɛ farafin de bila ka farafin kɛlɛ quoi donc Bazoum o de y'a to k'u bɛna n'i ye Makɔrɔ ka kumaw ta k'a lajɛ ɲani décembre cɛ n bɛ n ka surasiw cɛ ka bɔ Mali kɔrɔ yan fan fɛ a ko ten ne ko e ma yan Masin kɛlen ka Bube ninnu ni fɛnw ka Faransi ta k'a fɔ ko n'u dɔ ye ɲɔgɔn k'u k'o ma ko kalo 3 i y'a fɔ yan ko Faransi bɛna taa ka bɔ Mali la parce que la ligne de Assimi u tɛ ka se k'a lecture kɛ quoi u tɛ ka se ka minɛ cogo sɔrɔ Mali la sous Assimi c'est pourquoi ko n ka surasiw bɛ bɔ Mali nord la mais an bɛ to Sahel kɔnɔ an bɛ to Sahel kɔnɔ an ka base bɛ kɛ yɔrɔ jumɛn Niger et oui clairement ou ka base bɛɛ Niger de bɛna leadership porter c'est pourquoi Bazoum taara c'est pourquoi Bazoum de bɛ kumabaya la bi jelibaya la i ka kunu kuma ɲana ni bi ta ma ɲa ni tanuna ni tigɛrɛ fɔra kun kunu o ta la n'i ye juguman fɔ bi sɔn sa wo ka ci la sa donc o tɛ juguya fana ye quoi i ye kuma fɔ don min i y'a fɔ intérêt jumɛn kɔnɔ position jumɛn na o de bɛ lajɛ et les intérêts et les positionnements évoluent en fonction du temps donc n'olu yɛlɛmana a fana bɛ wajibiya mɔgɔw k'i juger i ye min fɔ bi i bɛ juger n'o de ye quoi mais a bɛ justificatif ni cours d'histoire di minnu na ni jɔnkunnaw ni Alpha y'ale bolo référence ni modèle ye anw bolo y'an t'u dɔn dɔwɛrɛ jamana ci la o kɔ donc bakuruba la an y'a faamuya ten de. ok Kuyate jamana in bɛ ka taasira min kan sisan a fɔ aw ye kɛlɛ min kɛ waati jan a kɛlɛ nɔ tɛ ka ye dɔɔni dɔɔni e yɛrɛ fɛ jamana ɲɛmaaw tɛ ka faamu. Masi kɛlɛ nɔ bɛ ka ye kosɛbɛ yɛrɛ kosɛbɛ d'abord a fɔlɔ ye mun ye a fɔra ko i bɛ ka filɛ ba min kan kɔnɔ ma bɔ ba kan ko jamana in a ka fanga a bɛ to a la a ma kɛ ten i bɛ k'a bila yɔrɔ min na je crois min tun bɛ kɔsanni na a b'a wele cogo di bandaw voilà bandaw voilà je crois bon comme a ma mɛn ten hakili tɛ se ka taa tɔgɔ la donc pratiquement ale fɛnɛ nana masimu yɛlɛ donc bandaw ale fɛnɛ nana je crois ale y'a duru a kɔrɔ n'a fɔ i bɛ ka fɔ y'a duru a kɔrɔ cogo min na a fɛnɛ laban na laban cogo la fo kana taa se fɔlɔ an tun ye mɔgɔ dɔ dɔn Mali kɔnɔ yan nɔ fɛn b'o la a bɛ wele cogo di premier ministre kɔrɔ dɔ don Chiboli Boyemega voilà donc pratiquement le tigre voilà o tun bɛ min wele ko le tigre ko dɔ ko ko le tigre en papier Konbagoti voilà donc finalement a kɛra Konimata ye a tɛ se ka mɔgɔ foyi donc pratiquement olu tun bɛ waso u ka parti tun bɛ ɲɛnamaya ko parce que a ni Faransi ka di u bɛ waso n'o ye quoi mais bizarrement nana ye ko Bɛni ko k'u taara Faransi mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u tɛ mɔgɔ jaabi diɲɛ fɛn foyi la surtout Yamusa Kamara bɔra ka diɲɛ fɛn bɛɛ fɔ Bubu ma a ma se ka fili ka ko la mais k'a fɔ k'a taara Faransi dɔrɔn o kɛra Bubu bolo n'a fɔ i ko k'a donna jahanama kɔnɔ quoi donc a kuma n'o la donc o b'a yira ko Faransi ka kow bi farafinna a tun bɛ hakili kɔnɔ cogo min na a tɛ ten donc o bɛ cogo min na ɲɛmɔgɔw fana bɛ k'o fari da pour que ni jamanadenw ka ɲɔgɔn faamu k'a fɔ ko jamana ni jamana bɛ jɛ siraba saba de kan. Il y a 3 grands principes qui conditionnent les relations entre les États. Assimi bɔra ka min fɔ ni camarade Bɛni y'a lase sisan o ye an ka ɲɔgɔn bonya a bɛ fɔ de ma ko la souveraineté internationale. Souveraineté internationale n'i y'a mɛn diɲɛ fan o fan a kɔrɔ de ko anw ka jamanaw ka minɛ jamana tɔw minɛ cogo la diɲɛ sariyabaw ɲɛkɔrɔ. n'a ma ɲɛ an ye jamana ye. awɔ donc pratiquement o min bɛ sen na mɔgɔ bɛ se k'a ye k'a fɔ kɛlɛ min n'a kɛra an fɛ n'an fana y'a sɔrɔ tiɲɛ ye maa wɛrɛw fɛ kɔrɔw ni mɔkɛw ni fɛnw fɛ kɛlɛ in bɛ ka nɔbɔ maintenant o nɔbɔli kɔnɔna na n y'a ye k'a fɔ Bazoum ka kuma kɛra sommet kɔfɛ sommet kɛra Assimi ni Macron ka kuma kɔfɛ maintenant ka tila k'a ye ko sisan a fɔra ko u bɛna force internationale min sigi ko o sigiyɔrɔ bɛna kɛ Niger fɛ jabala de ɔ k'a ye ko Bazoum fɛnɛ kelen de kɛra mɔgɔ ye min taara Faransi o b'a yira ko Bazoum bɛ min kɔnɔ sana fɛn tɛ ko min cunna a labɛnnen don voilà a labɛnnen don quoi. Ben an y'a ye k'a fɔ Bazoum kelen de y'i yɛrɛ sɔrɔ Faransi ɔ a dun bɛ taa waati min na G5 ɲɛmaaya t'ale yɛrɛ bolo a bɛ Tchad jamana faama bolo Tchad ale fa ka saya kɔfɛ ɔ ale yɛrɛ ka taa fo ka taa kɛ o ko ɲɛnabɔbaa ye a tɛ maa dabali ban e yɛrɛ fɛ o kɛra cogo di.
Voilà, c'est ce que j'ai dit chaque fois. Il va sur France-Afrique appuyer vers les locaux d'Audeka. Nous, Farafina Denjugu d'Aoui. Wakatu Temena, Adam, Fouyatou là. Donc, on a ces Blaise Compaoré au moins. Donc, Bioube Ado Kola. Comme Ado Chibe Ngaga Djanfa. Kenya Bate et au Temenenko. Ado te Sahel contrôlé. Angers Bi, c'est le Sahel. Donc, au lieu golfe de Guinée de faire passer France. Vous, si vous avez Togo d'Angayoro là, je n'avais pas ama fou non fait quoi. Comme il y a Afrique carte tracée domi, qu'à africain qui l'était sale quoi. Donc, Mali carte ou bien où il reste au Hakil la kele de quoi. Donc, au stratégie fait vous si vous avez Togo for golfe de Guinée, Z5 Sahel. Pour ama fou non fait quoi. Vraiment, il y a parce que vous serez à Hakil ou de mine quoi. Donc, vous bara minge ou de joro kumbo ya nubolo donc en fait avec hakilina ou de bubolo c'est pourquoi bi jamana famba farafina famba avec hakilina nous famille donc Bazoum nebe bi comme l'enfant produit de la France-Afrique ale de bembi mami na bien ka kena kosobe farafina joli mini na ka di francima donc e Bazoum ne o de ato ko binu ka base be bo Mali kono ka to sigi Niger donc pour que on allait se ka minge mais peuple nigérien me la bena munu franyo ka ta masad la ka ta Mali kokoroma do donc amu fo kosobe parce que Niger ka do yo ke ka oui Niger ka do yo ke ka ta Mali ambassade la ka ta ou ka solidarité militante témoin avec le Mali donc a ñere teru be Niger anu mana maloyani kuma sulu fe ko nga président Falenga ango ba fale bala terebe dola kuma président Falenga oui o interga do ko Mohamed donc na le kuma tele anga simindo lu malu ka Bazoum ale ko kuma sulu le nongo donc c'est Assimi qui dérange et c'est ce qui est la vérité. Assimi dérange non seulement la France, Assimi dérange la France-Afrique à travers les Bazoum, les Ado et autres. Au-delà de cela, au Mali, oligargo murumbe balo kabirala uda fangala nous yera wele ko démocratie na mu wele ko démocratie parce que ma fera ira ana ni ote quoi donc bi on a priorité souveraineté ko e folo avant de parler de démocratie donc parce que démocratie ni ma contenu d'ama avec démocratie de donc c'est ce qui fait que Assimi dérange et au de kelenga manga chamantia même pour nous il doit rester imperturbable ani jamana de seba ko tikadi nyoma maje munu Oluka Dafa pour que Tchamadja Fanga que ça soit véritablement un nouveau départ. Mali Kouran be fier chokomi Mali donka wasate sa ninka ko tabolo sira bolé ko. Jamane mais ni ngali sime kwati la est-ce que Francica ministre mumbe no bu ni ga jamana ko wara ko nya na bo Jean le Drian ale ya irana ka foko Oluka jenyoya sel jamana ni nyonje ko lié jamana folo e wa ko tagabalia sibir ga jarin tourno ko tada o kele lu ngoy olu gata mamu gendoro were ko kale tita o awde me baga folo Mali yo sayil jamana be o de me baga folo lu wo be to ala fen taka kan ya o taka kan o sala kan awa ne mimi fina tuma mena ni wulu be ka jo a fale a yɛrɛ la ka woci o ni n'a bɛna taa a bɛ woci toujours mais kelen tɛ wo o ɲɛfɔ tan de an b'o faamu non an bɛ don min na ko bi fɔlɔ de ka i bɛ ka to fanga la u ye sommet min kɛ po o sommet a fɔra de ko Faransi tɛ taa ko fo ni jamana duuru min n'o bɛ G5 kɔnɔ o y'a fɔ cogo min na k'olu masakɛw ka jɛn n'a ye u ka taa y'o de fɔ n'est-ce pas sisan Faransi nana mun fɔ k'ale bɛ taa k'a ka base bɔ yan ka fɛ a bɛ fɔ min ma ko Barkhane k'o bɔ yen mais est-ce que an ka faamaw de ko ka kɛ yan k'a fɔ bi ko u bɛ jɛɲɔgɔnya min b'an ni cɛ k'u b'a gulon n'o ye Mali ye jɛɲɔgɔn min b'olu cɛ n'o Mali cɛw G5 Sahel kɔnɔ kelen de don wa n ko a lieren don sɛbɛn kelen de la olu bɛ ka jɛɲɔgɔnya min gulon u ni Mali cɛw u bɛ gulon sira jumɛn de kan u ka accord défense ya u ni Mali cɛ ya walima sɛbɛn min bɛ u ka G5 Sahel in ko fɔ a y'a kɛ n'o de ya n'a y'a kɛ n'o ye ni Faransi b'a gulon ni Mali cɛw o sariya jumɛn y'o fɔ u ka sɛbɛn kɔnɔ donc n bɛ fɛ ka min fɔ dɔrɔn Faransi bɔra ka fɛn o fɛn kɛ kɔsani na a bɛ fɔ min ma ko déclaration
c'est-à-dire que déclaration langolon de quoi comment de doba faute parce que faute mais comment co partenaire essentiel et puis nécessaire ou le faut oui au bien au la déclaration de le beau before mais faire même final comment un bébé ka faut le faire John ya douda a semaine mu bolo rojume donc nako ka fo 600 ko ulutita c'est comme si na fo o ka jete quelque part que souveraineté tambolo c'est-à-dire que anga jamana yɛrɛ a marali kotika tambolo ble o tɛ na ko kutita c'est comme si na fo na an dɛmɛni min kɛ o tɛ tiɲɛ donc n'o kuma sabatira ale filɛ k'o min fɔ ni ne b'a yira diɲɛ mɔgɔ la ko faransi fɔta yɛrɛ la kana taa se jango kɛta tɛ bilen donc la France perd le contrôle de la situation comment on réunit parce que ka kuma fɔ bɛɛ bɛ min ye ka fɔ ko sisan jɔda t'i la yen bilen parce que ni e ka tali n'a tɛ jamanaw bolo bilen i ka toli tɛ jamanaw bolo bilen et puis e ka toli n'i ka tali n'a bɛ e yɛrɛ de bolo sa e kuma e bɛ yan ka hukumu jumɛn kɔnɔ donc e bɛ yan hukumu jumɛn kɔnɔ donc o y'a yira sisan ko gili de tɛ bilen Faransi ka toli la anw fɛ yan ayi ko terroriste min n'u b'a kɛlɛ ko Mali cɛ ɲɛfɔ ka jamanaw y'a kɛlɛyɔrɔ ɲuman ye n'a bɔra o fɛ yen a bɛ don olu bara o bɛɛ bɛ kɛ n'an ka jɛ de o ni sinsin yɔrɔ t'i bolo anw fɛ yan c'est comme i kɛra lili gili bɔlen de donc n'a gili bɔra a bɛ ja donc o de kama n ko a filɛ ka kuma min fɔ nin ma anw yɛrɛ an na ko Faransi ka tali bil haki de c'est-à-dire que maliyɛnw dɔw de bɛ sinon c'est-à-dire que anw ma da ka miiri n'o yɛrɛ wa hali mɔgɔw dɔw bolo ko an mɔgɔ bɛna joli la Faransi tagali la kalan kɛra o ma ɲinini kɛra o ma ni kɛlɛ sidɔnna o ma c'est pourquoi an ti mɔgɔ musalaka la quoi e don e tɛ wa a bɛ taa u bɛ taa kana siga la yɛrɛ ko wɛrɛ ti ko c'est-à-dire que o yɛrɛ a ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ de ye quoi Faransi tali ka nɔgɔn ni fɛn bɛɛ de bi dugukolo kɔ kan oui parce que a ka ni déclaration ye o de kama mɔgɔ n'a kuma fɔra an bɛ ka min kɛ an bɛ ka laseli minnu kɛ an bɛ ka sɛbɛnni minnu kɛ an bɛ ka laɲini min kɛ an bɛ fɛ ka min fɔ n'a kuma fɔra an b'a mɛn cogo min na o ni tɔ b'a mɛn cogo o tɛ kelen ye o parce que tɔ y'a mɛn de mais anw y'a la baara de ka nin sɔrɔ sisan an mɔgɔw tun bɛ Faransi yɛrɛ da k'a fɔ ko u bi yan bingali de kɔnɔ o de b'u ka kɔ défense kɔnɔ an bɛna an da don min na o kuma in y'o de ye awɔ a b'o yan de olu ti yan an kama u ti yan Faransi an ka komi dɔw tun bɛ k'o fɔ wagati dɔ la o ko sɛbɛn de b'u na sɛbɛn de b'u la ta o fɔra dɛ mais o tɛ yan Siriki sɛbɛn b'u la sɛbɛn ka b'u la ni sɛbɛn b'u la ta o munna Jean-Yves Le Drian de bɛna bɔ k'a fɔ ko a ye maa ja o ma maa ja olu bɛ to yan ko o tɛ sɛbɛn ko bilen o tɛ sɛbɛn ko bilen o donc o bɛ ka mɔgɔw de ja c'est à dire que nin bɛɛ dalu de k'a jira anw na ko minnu bɛ k'a fɔ sɛbɛn de b'u la na sɛbɛn de b'u ka taa non e t'a ɲɛdɔn de donc u nana sira min kan u ka accord défense ninnu bɛ lahala min kɔnɔ nin bɛɛ ye dalu de ye k'a fɔ ko Faransi bɛ a yɛrɛ de ye o de kama a bɔlen yan o kɔni ye jɔkan makɔnɔ ye quoi voilà. Ben an bɛna e fan fɛ Jean-Yves Le Drian toujours i b'a ye k'a fɔ américain ka secrétaire d'État a ye sɔrɔsi 500 ɲini o fɛ o bɛna takuba kɔnɔ e bɛ ka Russie wele est ce que nin tɛna kɛ Mali tɛna kɛ jamana ye manœuvre militaire bɛna kɛ yɔrɔ min na puissance ni ɲɔgɔn cɛ parce que dɔw ko k'e ko ko président Russiw kan na o ye min bila à l'aise dɔw ko tɛ dɛ n bɛna segin a kan sisan ban baara la o ne de bɛ k'a fɔ sisan j'assume tout ce que j'ai dit parce que a bɛ fɔ jateminɛ de kɔfɛ américain ka sɔrɔsi kelen ta ye Mali kɔnɔ a min bila à l'aise chaque fois n bɛna ɲɛf'i ye o chaque fois n'a ganna Faransi da la o fana bɛ boli ka t'u fa baara quoi farafinna jamanaw t'a fɔ k'u fa ye Faransi yan bɛn a ye nin fɔ a fa sigilen ɲɛna a b'a ko ayi dɛ Macron ma wuli ka taga ɲini wa Macron ma wuli a daminɛ la ka taga Trump fɛ yen o y'a sɔrɔ Trump de bɛ yen ko ɲa ma i ka dɛmɛ don a ma Trump ko non n bɛ ka musaka min don G5 Sahel la c'est un échec je préfère ka passer par des coopérations bilatérales ni jamanaw yɛrɛ k'a minɛ ɲɔgɔn bolo n bɛ min kɛ Mali kɔnɔ ni Mali ɲɛmɔgɔw b'o fɔ n bɛ min kɛ Niger kɔnɔ n'o ɲɛmɔgɔw b'o fɔ ko G5 Sahel ye échec de ye quoi donc c'est ce que Donald Trump a dit et voilà dɛnɛn na u bɛ boli ka t'u fana fa fɛ o ye logique de an bɛ k'a fɔ yan de i tɛ Amérique sɔrɔ États-Unis ka soldat kelen Mali kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ ka boli Afghanistan u yɛrɛ ɲini 500 i tɛ kelen ye ne de bɛ k'a ɲɛ f'i ɲɛna États-Unis jɔyɔrɔ bɛ kɛ min ye u bɛ se ka musaka di takuba maintenant u bɛ se ka kɛlɛkɛminɛn di en termes de renseignement u bɛ se ka soutien appui logistique kɛ mais dire que ko États-Unis surasiw wulitɔ don ko kana cɛncɛn fuga kɔnɔ an bɛ tila k'a ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye yan jamais i t'o ye u b'u denkɛ dɛmɛ n'o ye Faransi ye mais u ka surasiw tɛna investir mais Faransi ni minnu jɛra ka Libi ci olu de bɛ fanga la oui u ye Libi ci o tun ye enjeu ba ye
mini ni enjeu dɔ in tɛ kelen États-Unis ka intérêt jumɛn bɛ Sahel kɔnɔ bi ils sont en train u bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ u ka uranium Niger o tɛ yan u bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ États-Unis ka sɔrɔsiw bɛ Niger pour ton information u bɛ k'u ka intérêt sɔrɔ peut-être ils peuvent faire parce que u bɛ s'o de la quoi maa dɔ ye suɲɛli kɛ quartier kɔnɔ aw bɛɛ ɲɛ b'a la aw bɛ boli k'a minɛ u bɛna guloki bilenman bɔ a la ka finman don a la ko Yusufu don ko nin ye Yusufu de ye quoi mais zon kelen in don quoi u bɛ s'o de la minnu bɛ Niger ils peuvent changer leur nom k'a fɔ ko Takuba ka tɔgɔ f'u ma ten mais i surasi kelen ta ye avion kɔnɔ k'o bɛ nale Mali kɔnɔ ou bien Tchad kɔnɔ non États-Unis b'a ka intérêt nɔfɛ yɔrɔ min u bɛ to yen donc n'u bɛ munumunu salon min kɛ kunnafoniko la kɛlɛkɛminɛnko la musakako la u b'o de di Faransi ma quoi donc o ye ka pereperelatigɛ di ka na maintenant minnu jɔlen bɛ i ye ɲininkali min kɛ Zaïf le dira a ka kuma la ko papier u na papier b'u ta papier u la maintenant c'est bien donc u y'o de fɔ n'est-ce pas ɔ kɛnɛkan da la sisan o Faransi ma bɔ k'a ka coopération suspend da la a kelen hali u ma Mali consulter tiɲɛ tɛ Macron bɔra dɔrɔn ko je suspends les opérations conjointes avec l'armée malienne donc bonya bɛn b'o kɔnɔ et puis an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ a b'o de sɛbɛntiya o tɛmɛnen kɔ u ka période min suspension in kɔnɔ mun kɛra min ye diɲɛ wuli ko ye an ka jamana kɔnɔ min ɲɔgɔn ma deli ka mais u ni an ka jamanaw cɛ a bɛ sigi kan minnu kan o tɛ démocratie sariyaw ya n'o sariyaw bɔra a cogo la n'a bɔra ka coopération suspend est-ce que o t'a jo ye voilà pour nous a démocratie bɔra a cogo la le 18 août de o tɛ tiɲɛ ye wa a tun bɛ yan non tun bɛ yan donc nin ko in c'est Assimi qui dérange tout un système Ben, a ko un coup d'état dans un autre coup d'état. A ma fɔ ten yan. Awɔ de fɔ dɛ. Donc pour nous a ko k'an bɛ ka taa instabilité de kɔnɔ ka taga fɛ. Donc k'u bɛ an n'u ka baaraɲɔgɔnya jɔ. U y'a tali min kɛ an bɔra a kɔnɔ wa. Ayi ne bɛ an bɛ yɛrɛ b'a ɲɛfɔ sisan. Ɲininkali la a y'a ta sisan a ye tɔgɔ min fɔ k'a y'o fɔ an t'o kɔnɔ wa. N'a ka coup d'état da coup d'état an bɔr'o kɔnɔ. A n'a fɔra ko démocratie sariya mun yɛlɛmana a ma segin ka na wa. Donc nin ye kumaw de ye. Ka tumu nɔgɔ cɛ ni musoya daga quoi i t'a dɔn tayi ci fɛ a bɛ tile gan i la fu kuma fu don k'i hakili munumunu i b'i jɔ a kunna k'i b'a ɲɛɲini mais i t'a ɲɛ sɔrɔ quoi i yɛrɛ ka sɔn kelen ma dɔrɔn fɛn dɔ kɛra u tɛ min contrôler min n'u tigɛ t'o kisɛ kan donc bagabaga sugu bɛɛ bɛ kɛ pour que i ka boli ka na yafa deli ka n'i plier u ka contrôle sɔrɔ i kan o dɔrɔn de don n'i ma bi o jouer kɔnɔ u maloyalen taara cogo min u bɛ kɛ cɛba malolen Faransi kɛlen don cɛba malolen de ye bi farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali la n taara cogo min n nana ten ne kun taara mun kun bɛ kɛ fɔlɔ ne ko i taara et puis sɔsɔli yɛrɛ kun tɛ minnu na quoi ne de y'a wele ale de ye n wele président ni Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ bi quoi u kɛra yɛlɛko fɛn ye quoi Mali bɛna kɛ sababu ye yɛrɛ je te le dis Macron t'a ka deuxième mandat sɔrɔ à cause du Mali an b'o sira kan à cause du Mali an b'o sira de kan c'est pourquoi panique ka bon c'est là que je dis que Assimi dans tout un système et le système est profond. Mais n'a m'o sɔrɔ bɛn ma ba o nafolo bɔ a ma jɔyɔrɔ ma ye o. Voilà donc e yɛrɛ ka ɲi k'a dɔn ye Macron de ye ne seere ye quoi ko sa in na quoi Macron bɔra ka lase min kɛ ko les 2 dernières années le Sahel a été l'explosion du terrorisme dans le monde. Ko diɲɛ jamana bɛɛ kɔnɔ ko cɛncɛn fu ka jamanaw de kɛra yɔrɔ ye yɔrɔ minnu na ni walejugu kɛbagaw faɲana k'o de kɛra cɛncɛn fu ka jamana ye donc Macron me dit Ben cɛ ti a raison Sidiki ti a raison Yɛrɛwolo debout sur les remparts vous avez raison nous avons échoué yɔrɔ min na anw nana ko ka tasuma faga tasuma ɲagana donc Macron yɛrɛ de bɔra k'o seereya di anw ma bon an ka ɲi ka mɔgɔ jumɛn lamɛn tugun quand il y a le témoin comme premier responsable de la mafia le chef de gang même sort ka tiɲɛ de ma donc quand chef de gang ye jɔn ye Macron c'est le système de gangsterisme u bɛ min kɛ France Afrique kɔnɔ ok o faamuna an bɛ taa ɲɛfɛ nin waati in na an y'a ye Kuyate CNT kɔnɔ accord ko kuma na ni i yɛrɛ sɔrɔ ye nin semaine kɔnɔ i bɛ mun dɔn a la mun bɛ se ka ɲɛfɔ lamɛnbaaw ye Mas peut-être comme CNT mɔgɔ b'an bolo kɔrɔ an bɛ tila ka kuma dɔw ma an tun bɛ kuma di olu ma o yɔrɔ la mais e bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ dafa mais bon en fait an bɛ se ka min fɔ dɔrɔn c'est que CNT i b'a dɔn u ye lettre ci k'a fɔ MINUSMA o ni CNT kɔnɔ minnu ka wulikajɔ ɲɛsinnen don sariya ko ma ko u bɛ fɛ ka taa kunnafoniya di CNT mɔgɔw ma accord lawaleya la Mas
o b'a to an bɛna don accord in kɔnɔ dɔɔni e b'a dɔn Mali la yan kabako ye min ye souvent mɔgɔw tɛ ko jateminɛ quoi a bɛ bɛɛ ɲɛna k'ale bɛ se ka sɛbɛnw kalan quoi parce que u ɲɛ b'a la i faralen don a kan c'est à dire que sɛbɛn tɛ kalan ten mɔgɔninfin bɛ sɛbɛn kalan ni kunnafoniya de ye kunnafoniya jumɛn de b'i bolo pour i k'a faamu n bɛna misaliya min d'i ma nin ye communiqué de ye o ye min wele ko communiqué conjoint c'est à dire que nin kɛra an ka fanga ni bolonɔ bilala minnu fɛ sɛbɛn in na n'o wele ko accord d'Alger nin bolonɔbila kɛra Bamako a kɛra le 26 février 2016 a kɛra de nin kɛra o de la san kelen accord signé kɔfɛ a kɔnɔna na u bɛna sɛbɛn ko organisation du forum pour la paix et la réconciliation au Mali à Kidal du 27 au 30 mars 2016 qui clore le processus d'année FIF. C'est-à-dire que wagati sura kama an bɛ dan yan i b'a faamu ko u bɛna sigiba kɛ bɛn kan min bɛ tali kɛ cɛfɔ ni kumaɲɔgɔnya min bɛ na a bɛ kɛ daminɛ marisi kalo tile 27 ka taa marisi kalo tile 30 la san 2000 ani san 16 min daminɛna année FIF ko a b'o laban le processus d'année FIF o de sɛbɛnnen bɛ nin document in kɔnɔ i m'a faamu bon nin wagati an ni Chana Takiyu tiledu kan an ye débat kɛ Mali kɔnɔ gouvernement ye wari bɔli pour que k'o justifier u y'a kɛ i n'a fɔ ko bɛn kuma bɛna taa kɛ Kidal Algérie ta kɔfɛ yan ko bɛn kuma bɛna taa kɛ Kidal ko gouvernement bɛna sigi administration bɛna sigi Mali fanga bɛna sigi ka taa Kidal o wagati bɛn de kumaw dɔ fɔ sisan quoi a bɛ kumaw dɔ fɔ dɔrɔn ka don hakili kɔnɔ pour que ka se ka fɛn dɔ tɛmɛ o wagati parce que o wagati nafolo kun kan ka bɔ ka taa se fo 400 ani 50 ka taa nin sigi labɛn u y'a kuma fɔ nin fɔcogo la k'a fɔ nin fɔcogo la alors que Black Ak Sheriff ɲininkara pour que k'a yira mɔgɔ la ko nin kɔnɔna na processus d'année FIF o sɛbɛnnen min don i tɛ se k'a kɔrɔ dɔn abada foyi k'i t'a dɔn mun de kɛra année FIF mun de kɛra yen Black Ak Sheriff ko RFI sanfɛ le processus d'année FIF assure pleinement sa mission particulière consistant à mettre fin aux différents opposants les fils de l'Azawad. Donc wagati min na Gacha plateforme quoi o ni SEMA bɛ ka kɛlɛ kɛ ka année FIF contrôle minɛ parce que Gacha tun bɛ ka kɛlɛ kɛ ka yɔrɔ minɛ ka taa donc sisan sigikafɔ min kɛra u ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye ko u yɛrɛ dama kana kɛlɛ u yɛrɛ dama o ye mun ye sisan Black Ak Sheriff de bɛ k'o ɲɛfɔ yan ko Azawadi ka denw ko kuma de kɛra année FIF ninnu ka kɛlɛ jɔ o Azawadi ka denw ka bɛn a la plateforme ni olu o ka bɛn a la donc ko o min ni o daminɛna année FIF ko o bɛna laban o sigi de bɛna ta kɛ Kidal ni forum de la paix senfɛ donc a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna k'i bɛ se ka accord kalan ten quoi k'i sigi dɔrɔn ka phrase ni 2 kalan dɔrɔn k'i accord kalan non i ma foyi kalan a bɛ kɛ ni recherche de donc a bɛ ka kuma laban kɛra minɛ nous ne cesserons jamais de progresser à ces préalables internes qui heureusement avance sous la direction de la dynamique équipe. Donc, au fin de flâner. C'est-à-dire que quand on dit consistant à mettre fin aux différents opposant les fils de l'Azawad, quel nous donner dans Azawad Kadou Nonche, Wari Borakato forum de financier. Donc, vous savez, min kɛra o don CNT kɔnɔ an bɛ k'a ye CNT kɔnɔ dɔw bɛ ka walawala ka fara bɛn ni Amina ninnu kan a ma fɔ ten hali n'a sɔrɔ a bɛ digi mɔgɔ dɔ la parce que olu bɛ ka min kɛ bi CNT kɔnɔ n'i y'o kɛ bi i tɛ se ka sɔrɔ k'o dun seli na i t'a sɔrɔ k'a dun i tɛ se i kana se ka i tɛ se c'est pour que hali kunu ni Amina tun bɛ Bangineda bɛn ni kun ka taa mais a fana kun empêchera u tu taara min na yen n ye u kelen ka CNT mɔgɔ bɛɛ to yen ka n'u ɲɛsin u ma ce qui veut dire que u bɛ se ka min kɛ CNT kɔnɔ bi i tɛ se a kana digi la i tɛ se fɛn bɛɛ la cɛ i tɛ se voilà donc kana fɔ ko ne bɛ nin min fɔ k'i bɛ t'i don ko dɔ la ka t'i yɛrɛ mago sa ka taa sɔrɔ i tɛ se ka kɛ den bɛɛ n'a wolokun don den bɛɛ n'a wolokun don kuma bɛ to yɔrɔ la mas Mali kɔnɔ yan nɔ
aramadon be baara kɛ ni u miirina de ye min ka d'u ye u b'u kunjan quoi walima min ka g'u ye quoi walima min ka d'u ye aramadon ka baara b'o de kɔnɔ ni sɛbɛn de ye n bolo yanni sente ka sigi i bɛ k'a ka wasabulon fɔlɔ min sigira wasabulon fɔlɔ min sigira olu ye baara min kɛ accord kan ni bolonɔ bilala la Bamako le 11 février 2015 m'a faamu u ye min kɛ u ye jateminɛ min kɛ fɛn min ti ɲɛ accord kɔnɔ fewu 12 points y'o de ta k'a fɔ ko accord in tɛ passé Mali cili don bien vrai que a ma taa assemblée kɔnɔ dɛ mais assemblée yɛrɛ ye wari bɔ ka baara min k'a kan ka recherche min kɛ ka bɔ ni conclusion min o de document filɛ nin ye t'a dan ye ma su k'u ka document kɔnɔ ko observation jateminɛ min kɛra o fɛ cette disposition n'est pas conforme à la gestion des états unitaires elle concerne les entités autonomes et fédérées awɔ ko n'i y'a kɔrɔ kuma ta jamana min b'an bolo ko a n'o maracogo tɛ kelen ye ani Mali maracogo tɛ kelen ye ani a tɛ se ka kɛ an ka jamana bɛ cogo min na k'o tɛ kelen ye donc maintenant o accord min ma taa assemblée kɔnɔ assemblée min b'a fɛla fɔ accord la u taara de k'u bɛna taa sisan CNT mɔgɔw la dɔnniya a lawaleyali la donc o lawaleyali senfɛ an y'a ye mankan min wulila CNT kɔnɔ o mankan kelen bɛna wuli ni gouvernement tora nin sira kan population ni gouvernement cɛ o mankan kelen bɛna wuli marifatigiw ɲɔgɔn cɛ c'est pourquoi an ko an bɛ don min na ko bi pour la paix au Mali ni accord in jinɛw de bɛ k'a fɔ ko ka relecture kɛ quoi sinon i tɛ se k'i to yɛrɛ ma k'i b'a fɔ ko ka accord relecture kɛ quoi a ka to yan a kɛcogo de t'a la o accord ye olu fɔ ko kɛcogo de t'ale relecture la ko fo ni minnu bolonɔ bilala la k'olu de k'a fɔ donc i k'i to CNT kɔnɔ ou bien k'i to Kuluba walima k'i to n t'a dɔn dafara bɛ ou bien i ka caméra ni kɔfɛ ka kule ko ka électure kɛ i ye jadonna de ye donc pratiquement kɛcogo t'a la kɛcogo jumɛn de b'o la dans la mesure où kabi sɛbɛnniw kɛra an ka ko in kan koyi n'i ye Bruno Joseph Jairi ale ye kanto ko n'i ye Mali ta k'a lajɛ a ko la situation sécuritaire politique et sociale du Mali pourrait bientôt aboutir à une immense zone de non-droit au cœur du Sahel. Tel est le résultat de l'accord d'Alger et les conditions dans lesquelles il a été préparé et signé. Accord est signé na chugumuna. Accord est na chugumuna. Quand on signe ka foko basiki tanse kana Sahel kona badaw. Ka sabu ko ye. Donc bi diɲɛ dɔnnibagaw bɛɛ ka fara an yɛrɛ ka dɔnnibagaw kan bɛɛ y'a ye k'a fɔ bi gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ a lelen don an bɛ accord ko de la o accord ko min bilalen bɛ se ka na ni bɛn ye jamana kɔnɔ yanni mɔgɔw k'u ɲɛsin o ma n'a fɔ Niger président tun bɛ k'a ɲini cogo min na ninnu tɛ se ka n'a fɔ k'u b'u sigi ka kuma ni jamana ye ka marifa t'u bolo yanni maliyɛnw ka t'o sira fɛ bɛɛ de bɛ k'i jɔ ka kule dɛ réélecture lɛ dɔw surtout maliyɛnw yɛrɛ bɛ ka min kan nɔ accord bɛɛ ɲɛfɔlen ka ban n'i ye téléphone labila sa fo sini sɔgɔma bito weleli la bɛɛ bɛ ta fɔ bɛɛ bɛ k'a fɔ k'a ma ɲi mais o bɛɛ tout ça la k'a ka ɲɛfɔ ko maliyɛnw t'a kalama nin bɛɛ ye jamana ma juguya de ye parce que ça nous met en retard an b'o de kɔnɔ quoi ka taa CNT kɔnɔ an ka ɲɛfɔli kɛ accord la nin bɛɛ ye retard ko de ye wa jamanaden fanba bɛɛ filɛ b'o de kɔnɔ il est temps que mɔgɔw ka passer à l'action pour que an k'an yɛrɛ bɔ nin action ye jumɛn ye sisan accord ye ninnu k'a lajɛ jamana kɔnɔdenw fɛ wuli ka jɔ ka kɛ parce que an ye Nations Unies écrit mais n'i bɛ ninnu écrit i b'a écrit ni dalu minnu ye f'a ka sabati jamana kɔnɔdenw yɔrɔ parce que jamana kɔnɔdenw bɛ k'an bila niveau min na on a an bɛ ka sɛbɛnni min kɛ ka min ɲini u tɛ kelen ye bi jamana kɔnɔdenw ka lecture kɔnɔ ko accord ma ɲɛfɔ de mais an bɛ k'a yira Nations Unies na ko bingali de don janfa de don namara de don donc sisan an ka sɛbɛnni a ti nɔbɔ parce que jamanaden fanba bɛ ka jamana janfa ni olu kumaw ye quoi parce que an bɛ ka hali k'olu m'a faamu voilà an bɛ ka bila ale m'a faamu fɔlɔ quoi donc ça veut dire que an m'a fɔ a ka ɲi an m'a fɔ a ma ɲi maliyɛnw b'o de kɔnɔ quoi donc i m'a ye min bɛ fɛ ka min f'i na maliden min ko k'a bɛ jamana fɛ o min ko k'a tɛ jamana fɛ o karamɔgɔ ma jan ɲɔgɔn na koyi parce que min ko k'a bɛ jamana fɛ o kan ka min fɔ o kan ka min kɛ o t'o dɔn min dun bɛ yen nɔ n'o tɛ jamana fɛ o bɛ ka min kɛ o b'o kalama donc pratiquement ma jan ɲɔgɔn na quoi. an y'a ye kumaw cayara CNT kɔnɔ o don na dɔw yɛrɛ ko n'olu tun bɛ yen k'olu tun bɛ bolokurun bɔ a la yala mun de kɛra i ka a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye sabula an tilala ka kuma wɛrɛw mɛn ko kuma fɔcogo de man ɲa a bɛ tan nka a kɛra e ɲɛna walima
n'a ma kiɲɛna ko ni CNT membre mun se ka fɔ an ye a ko kan. Oui, ntumbe. Igme. Oui, tabarkala. Avec kuma fɔ wagati min na, tɛmɛsira de bɛ ne n'a ni ɲɔgɔn cɛ quoi. A tɔgɔ ko Iknan ak Suleiman Zekura a tɔgɔ de. Donc ntumbe mais maintenant ko maa minnu k'u bɛ bolokuru bɔ a la. Donc k'u bɛ bolokuru bɔ a la. To fanga k'u ka sabali. An bɛ chapitre min na bi, ça c'est le chapitre de l'intelligence. Donc an sera o wagati de la, an k'o chapitre baara kosɛbɛ. Kuma in laɲini kuma in fɔra kɛnɛ min kɔnɔ n bɛ fɛ k'o kɛnɛ situer contexte kɔnɔ o nafa ka bon maliyɛn bɛɛ k'a faamu o la kuma ninnu n'a tɔ si tɛ Mali la o nafa ka bon commission 11 bɛ CNT kɔnɔ donc o commission dɔ bɛ min ɲɛsinnen don sariya ko commission loi voilà ni réforme ko ni refondation ko donc o commission loi ɲɛma Suleiman Den donc ale ka commission de a laɲini ko ka jɛmu dɔ sigi donc ko pour que ka kuma accord ko kan accord waleyali ko ko bɛ bila sen kan cogo min donc o sera président du CNT ma donc Maliki Diaw ale k'a ka lettre kɛ ko ka dɛmɛ ɲini MINUSMA fɛ pour MINUSMA ni CNT ka jɛ ka sigi kɛ ka se ka kuma accord lawaleyali ko kan donc o kama a ka musaka bɛnna CFA wari miliyɔn 19. a ye tile saba sigi min kɛ tile fila tɛ tile fila a ma saba a fɔra ko fila n'a ma ban an bɛ taa saba la quoi donc komi saba wari miliyɔn 19 donc MINUSMA y'o di tile fila sigi in baara kɛra komi o tun bolo n'an sigira kuma bɛna diya kuma bɛna taa sira min fɛ donc an cun'u ye kuma ma t'o sira fɛ quoi donc tile saba ma sɔrɔ a danna fila la quoi parce que MINUSMA ɲɛmɔgɔw français u nana ka premier arrangé fa ka kɛ ka CICB fa MINUSMA ɲɛmɔgɔw bɛɛ condamné parce que accord ni a bɛ Mali sariya sunba de ɲɔnti ka bila kɛrɛfɛ donc o kama yɔrɔ minnu bɛ yen n'o tɛ sariya sunba ɲɔnti u y'olu kɛ nka olu t'a bili haki ye quoi sariya sunba bɛ i b'a fɔ ko le pousse-pousse s'arrête au mur donc digi da dɛnɛ ye donc u mana accord in yɛlɛma cogo cogo tant que u ma sɔri sariya sunba kɔnɔ donc u tɛna se k'a baara kɛ o kama disposition dɔw bɛ yen il faut que olu ka légiférer par assemblée comme 600 CNT de bɛ par l'organe législatif donc o min bɛ sen na f'u ka na de ka na don CNT mɔgɔw kunkolo ma k'a ye sɔn quoi aw ka ni sariya ninnu ta o dɔ ye mun ye min taali jamana état fédéraliw kɔnɔ n'o ye police territoriale ye o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ cogoya min na o n'a ɲɔgɔnnaw quoi donc parce que o sariya kun nana et après a renvoyera donc comme an taara vacances la donc n'an seginna ka na saison d'octobre pour ka se ka o la na a bɛ kɛ cogoya min na donc mɔgɔw hakili kuma la surunyala hali ni ye panélistes ta minnu nana ko ka kuma MINUSMA nana ko experts minnu ye entre guillemets donc k'olu ka kuma accord kan donc olu fɛn fɛn bɛ kuma olu b'a majamu de quoi comme sans ces documents le Mali n'aura pas la paix donc o fɔ k'o majamu k'o fɔ pendant que ɲani accord ka signé ka bɔ 2012 ka na 2015 su min bɔra ka bɔ 2015 ka na 2021 o su b'o triplé de donc si c'était réellement un document qui allait nous conduire à la paix suba ni jolibɔ min bɛ ka kɛ o tun tɛ kɛ et accord bɛ signé don min n'o y'a sɔrɔ Mali ka dugukolo 3 la kelen de tun t'a bolo 1/3 de tun tɛ Mali bolo nka bi 3/4 o de tɛ Mali bolo 4 na 3 de tɛ Mali bolo donc accord nafa ye mun ye puisque accord signataire 3 comme état tɛ dɛsɛ mais mɔgɔw bɛ se ka état la ɲɔngiri mais état tɛ dɛsɛ dɛ surtout un état intelligent ko bɛ gɛlɛya i bolo mais i bɛ wuli k'i jɔ o de y'a to Faransi minɛna fo a camancɛ mais de Gaulle ninnu taara k'u labɛn u ye Faransi libéré après avec l'aide des partenaires sincères et autres donc pour nous o kɛra anw yɛrɛ an taara ka t'u bɔ Hitler bolo donc o kama bi SEMA dɛsɛlen don parce que maa minnu ye SEMA gɛn fo SEMA taara kalifa Blaise Compaoré fɛ yen Wagadugu ani Mauritanie donc o maaw n'o ye Yadagali ka maaw ye kosɛbɛ terrain b'olu de bolo c'est eux qui ont le monopole de la violence donc eux ils sont hors accord
olu tɛ accord Faransi ko fana n'olu tɛ sigi ka kuma a ye kuma ni anw ka den mandiw ye n'o ye sema mɔgɔw ye i ni sema bɛ kuma aw bɛ tigɛ nɔ bila kɛ terrain tɛ sema bolo saya min bɛ kɛ u tɛ se k'a kɛ u tɛ se k'a bali olu yɛrɛ kun gɛnna Faransi de y'u ta a ka valise kɔnɔ serval donc u tɛ ko kunna la yɛrɛ u tɛ ko kunna quoi en un mot kɔnɔ ku olu de bɛ kuma muguba fɔ la ko parce que dɔrɔn Faransi b'u kɔfɛ n'aw ma accord ta a bɛ kɛ guerre ye vraiment anw tɛ ni accord ta bon très prochainement nous serons prêts pour aller à la guerre. Bi an bɛ kuma la bi don min rapport de force tɛ Mali ka faveur la dɛ n'i ko bi Mali ka taa guerre la c'est comme parce que anw ni Faransi de bɛ guerre la ni mɔgɔ min m'a faamu officiellement le Mali est en guerre contre la France ni mɔgɔ min m'a faamu halisa i k'a faamu o de y'a tɔgɔ u dogo mɛ groupe dɔw kɔfɛ mais an ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn na c'est ce que Kadhafi aussi n'avait pas compris ale bolo k'a ni a ka CNT Conseil national de transition Libye ko ale n'olu de tun bɛ ɲɔgɔn na mais Bashar a compris ko CNS min filɛ Conseil national syrien ko ninnu y'ale ni Faransi de ye ɲɔgɔn na et les États-Unis derrière pour que k'u appuyer ale bolila ka Poutine wele et jusqu'aujourd'hui il est au pouvoir grâce à Vladimir Poutine donc Kadhafi tun mana Russie wele sisan b'a sɔrɔ Kadhafi bɛ ka régner en maître en Libye et bi jamana bɛ Libye yan olu taara k'u bɛ taa Libye min dilan u y'a kɛ tombo ye donc an ka sɔn a ma fɔlɔ an ni Faransi de bɛ guerre la Yad de ta ye terrain ye aw ko anw ni Yad tɛ kuma dugukolo 100 la 80 tɛ jamana ka mara kɔnɔ mais Kidal dɔrɔn sema ni Faransi kɛ bɛ ka Kidal dɔrɔn de la kori o yɔrɔnin dɔrɔn de b'u bolo donc accord in bɛna wolo mun de la a tɛ wolo foyi la nka an ka na ka Mali sariya sunba yɛlɛma pour que ka Mali bila état fédéral yɛrɛ sanfɛ o baaraw bɛ se ka sabati cogoya min na donc pour nous u selen sariyako yɔrɔ la u bɛ fɛ ka na assemblée CNT kɔnɔ ka maaw kunkolo yɛlɛma pour que accord an ka sɔn a la parce que u bɛ k'an deli a ye sɔn an ma sɔn a dugusɛjɛ don filanan na MINUSMA mɔgɔ kelen ma taa français kelen ma taa u ye mɔgɔ kelen de bila ka taa fiman dɔ min bɛ baara kɛ MINUSMA kɔnɔ mɔgɔ kelen don filanan parce que ils ont vu que la chose n'a pas pris quoi la ɲini fɛn ma kɛ sɔrɔ fɛn don fɔlɔ u ye salifa tɛ an wulila ka fan bɛɛ lajɛlen mɔgɔw wulila tiɲɛ don n bɛ nin taabolo la tiɲɛ don an ka faamuw tɛ kelen na mais min ye accord ko ye Mali farali ko ye CNT mɔgɔw an b'u fo bɛɛ y'i tigɛ di ɲɔgɔn ma an se ma kelen fo a tɛ tɛmɛ mɔgɔ 2-3 kan min wulila k'o fɔ donc o dugusɛjɛ la MINUSMA mɔgɔw y'a ye ko y'u ka wari bila kojugu la quoi donc c'est pourquoi hali média français de taara don fɔlɔ ka taa caméra baara kɛ fan bɛɛ mais le lendemain caman maliyɛn dama kun don donc an kumana ye comme a ma bisi ma marché quoi comme on le dit donc cɛ dusu y'a kɛɲɛ a ye nin fɔ mais ne kɔni bolo a ka kuma ye ne b'a bila minɛn min kɔnɔ an bɛ labɛn na donc on va aller à la guerre ni guerre de bɛ jamana libéré à la guerre na sugu jumɛn bɛ nin an ni Faransi de bɛ ɲɔgɔn na o donc an bɛ k'an labɛn bi rapport de force ta an ka faveur la mais dans un mois n bɛna plateau kan tugun o b'a sɔrɔ labɛn sabatira o b'a sɔrɔ ni Ala sɔnna an kelen tɛ kɛnɛ kɔnɔ Bashar ye min faamu an ka ɲɛmɔgɔw bɛ k'o faamu kow bɛ sen na n tɛna n da don ko bɛɛ la mais dans un mois n bɛ segin ka na yan n'o tɛ kow bɛ sen na kow bɛ sen na avancelen ba don dans un mois je dis bien dans un mois kalo kelen n bɛ segin ka na donc ni min bɔra a la an b'o ɲɛfɔ ɲɔgɔn ye n'o kɛra ni guerre bɛ min ma Bashar bɛ guerre la a y'a ka dugu bɛɛ récupérer donc anw fana na don guerre kɔnɔ k'an ka dugu bɛɛ récupérer o b'a sɔrɔ pendant ce temps Makɔrɔ hali bi a b'a ka deuxième mandat jɔrɔ la donc bakuruba la fɛn in ma ɲɛ u bolo quoi CNT mɔgɔw y'a faamu donc an bɛ bɛɛ fo hakili ɲumanya la quoi voilà. cɛ bɔra ka video dɔ kɛ yala nimisara dɔɔni de ya walima voilà parce que cɛ ka kuma kɛra min ye a ko bon maliyɛnw solution kelen min bɛ bɛn na accord de don parce que ne nana CNT la comme membre de la CEMA donc accord signé k'ale acteur ye k'ale kɛlɛ de kɛ a participera bɛɛ la tout à fait ko donc ko de y'ale se yan bon n'aw banna accord la bon an fana bɛ taa marifa ta donc an fana bɛ an labɛn a k'aw labɛn an ka guerre kɛ donc a kɔrɔ ye min ye dɔrɔn a ye sɔn accord in na quoi kuma in kɔrɔ de y'o ye quoi a bi aw banna hakilimaya la bon sisan an bɛna wajibiya aw kan quoi donc anw labɛnnen don mais kuma bɛɛ tɛ fɔ nka an bɛ segin k'a ɲininka dalakan na dans un mois ni an ka taa guerre la ou bien n'u bɛ fɛ ka segin ka taa Mauritanie tugun ou bien ani a tɔgɔ Wagadugu Blaise kɔni tɛ yen bilen fo n'u taara Niger parce que Bazoum de bɛ ka Blaise représenter sisan. Jakinɛ n bɛ Sidiki ɲininka parce que accord ko kuma cayara an y'a ye accord mun signera Mali ninnu cɛ Tamarasɛti kɛra accord d'Alger 2006 o kɛra accord d'Alger 2015 o fana kɛra hali n'a signera Bamakɔ yan hali ni nin bilala
est-ce qu'il y a encore un signé l'eau finit signé n'a oublié tout nia vous savez parce que le problème est on me fait notre chien phobie jangine aka plateau sans faire malonye quoi à fondre malon ka famu kecho ni malien ka farfra ni dana balawela bani kuyo kuma mi fa ka kuma kono o be ka toro min di an kambi jugu ka ceni to danga quoi ay ne be fanga mun fo mais ina fo côté meli mun kera aklika auto ya meli kera aklika mais mas fene émission chaman ke mas émission chaman ke kuma chaman de kera koy fo ta akli nun kono blew mo on fumbu chugore de bolosan yemi ye yore koy kuma ti mo balola quoi amo fo pour que ka danfara do arama do nyon chen vous savez fin de bisina malon ti ka famu quoi c'est que anya fo ya chien chaman accord ni donna kono quoi iti bo ibi sade ibi accord bi je crois shuna vis-à-vis nya yoro ni tiga na diglao ibi sika kono iti bo mais e kala jama mon e fin de kuna utra accord falaka voilà ibi sika kono e demi sika ibi si dinga kono quoi iti bo ko fin de be e kala jama ni ko accord préliminaire à l'élection présidentielle pour parler inclusif de paix au Mali et au Burkina vous n'avez pas loi d'entente nationale ni be accord kuma de et bien aller vous venez à moufana tout vous venez à sebon taba fana parti pour la paix malentama ka kuma accord kan ka be keta parti mi fo ko kala mom ni parti kono ni accord kono ko de bolé kaka dama accord wara tout parti pour la paix ni sina Nations Unies na Mali fait donc on en a fo égaladien on dit loi d'entente nationale inspirée de la charte pour la paix et la réconciliation nationale au fene ko fene dali c'est abissa c'est-à-dire que bi accord si ko nit c'est-à-dire accord bi si fa bi nyina ko ya accord mu si ko donc bi tukuna mas égaladien on en a mu fo melo nyina ya fu nyina accord ngone quoi accord d'Alger mi flene etala jangene mais ni partenaire ka barade Mali drapeau on drapeau wara bu bulay drapeau kelenga ban kelenga ma famo le 5 septembre passé anye fenkenga exposition photographique malika Mali drapeau be ka burja chugumina ni document kono yi na fulu babo ka document ngla awa ne Mali drapeau de oni jamana wara oni janara drapeau ko awa donc bi chugumina on na foni préambule le kono ko ayant à l'esprit les accords antérieurs ainsi que les difficultés rencontrées dans leur mise en œuvre et leur suivi donc ko ni be ni semaine kala ya se ka famu ko fika accord korle nu kono ko don oni gela min kera olu la walali oni olu la walali se fait depuis 2006 non ou bien depuis Modibo Klewa depuis Mali madan accord be ka signé ni fin kono ya donc pour que kani be famu ko fika tay donc pratiquement ou bien nous le accord tamanasek mi sena Moussa ka wakati ni a procès verbal de la rencontre entre la délégation du gouvernement du Mali et la délégation du mouvement populaire de l'Azawad et du Front islamique arabe de l'Azawad à Tamaracet les 5 et 6 janvier 1991 Nikara Clefla 5 et 6 ni accord siena Clefla de kono ni a procès verbal là John Trobala Afra Mali gouvernement Tola pour le gouvernement du Mali, colonel Ousmane Koulibaly et pour le Front islamique arabe de l'Azawad, Yaga Agale. Yaga Agale Yaga Agale de Trobelnaï. Donc pratiquement, moi va faire accord de Tamarasek et qu'à former un coup à Bogadi maman. Nyaledi. Ma foi nyaledi. Donc maintenant pour la première fois, Azawad Kumakafor. On est nous nous checker là à Borani maintenant il y a Amadou Montouré n'allait Amadou Montouré accord mission ni beka ko ko bla maliti 2006 au 2006 kono Azawad ko paten ngono de ni mec Kidal drone concerné ou ko koto maintenant accord d'Alger pour la restauration de la paix, de la sécurité et du développement dans la région de Kidal
L'accord d'Alger 2006 t'as donné. Kidal Dron. Maintenant, c'est un cas juin. Parce qu'Afra fait à Alger le 4 juillet 2006. Pour le gouvernement de la République du Mali, moi j'ai signé Kafouine Kone, ministère de l'administration territoriale. Maintenant, mouvement Mado, pour l'Alliance démocratique du 23 mai 2006 pour le changement. Amada Akbibi aurait assez au toit là. Donc, Azabado Kundin Gono, Ibeka y Daoula ni Manja Soroko parce que Kako Nimina Maliti. Ou Ibeka Moko na Maliti, si ça on a un accord d'Otassa, Ka Bechoko, Malibakuna, Ka Fam Beke Nasa ni accord mieux, ou accord Kuma de Moro Bolo, Dieu donc de Kanye for Kamuni Yafeina. Il fait Kamunifi. Donc, si ça, Ibeka Tako, accord Mina Maliti, ni tout qui est Kidal Grande. Ko anka o ba kono tamarasek ba kono convention de Bourem ba kono Moussa Marakatali s'est fait les accords de CCRFO processus d'année fifou on est parti, c'est-à-dire que charte pour la paix ni fait une crème frappe mais finalement Mali ka vivina dans accord pourquoi on n'avance pas mais pas qu'on a trop l'idée ni mo refi na wa ko malonga bode kono na mayanga fa ka may comme ça on ga minga moge mais on ka muni ka ana malo mi ka on kele tome ne bodo ça sera ou ta donné ko kan kele ko parce que on ka foli minga ka nyefo quoi c'est comme si on me ka foli minga quoi ka bouille Dieu fait ni partenaire fait on le ka on blanc niveau mina o de ko aka nyefo quoi non ma femme voilà on me ka foko malongo ka may non malo me ka fo Dieu mo yana de ko no kama fo mfolo de quoi donc jango anga do aka may ko ka nyefo de quoi e man chikola am clara singena akora mais yano che ame ben yininga ben don te mono e kun dasira bandoni mutarwan utali ubeta utara fene ay ka fo siente ore organi mumbe législation joro fa bibina u ko ni tara mais bibina u be bulula abe todi ibi kiboram da ne go fay. Voilà, donc ñaninga do la sirigi da se ma accord ko parce que u bode yiri la quoi ko ka accord ko ka yala ko ka ñefo malio ñe misiru kono sugu kono église kono quoi or a ñedone ne malio mbala quoi ate ka ma ñedone amay ne malio mbala ba ke ko mi ama ñedone kele nga mo bala quoi donc ça c'est important pour précision que maintenant Bandaouni Mokhtar Wana to va faut essayer directeur Koro Goita ani chef d'état-major al chef d'état-major nous munu tun dona janfa la jamanama e janfa ko sobe o de bena klaka bange kirinya koro commentateur pour nous o baramin tum bla la 5 ans atuna nani parce que surasi nyamoko bawde kunu kume joro bawde la anu kume jamana nyamoko ya bawde la sanfɛ lege la donc utun sera ka surasi do soro ba u yɛrɛ fan fɛ munun tun ka baara tɛ ga simi nunu minɛtɛ dɛ k'u faga allez tout à fait o de abe jangina ijo ben gani yora nyafo c'est important boy kiribe dale c'est pourquoi non te mɔgɔ min sera ka Ibrahim Boubacar Keita to a ka taa ka sira fɛ i taara bandaw ta foro kɔnɔ ka na munna i b'a fɔ ko bandaw ka to a ka so kɔnɔ pour que wagati ka jɛya fɔlɔ a kun ye mun ye kunba fila de b'a la fɔlɔ bandaw ninnu ka ɲi ka tila ka taga sariya de ɲɛkɔrɔ o baara de bɛ na kɛ filanan ye mun ye surasi denmisɛnw bɛ nin kibaruya bɛɛ kalama mɔgɔ bɛ yen k'e ka suru kow la i bɛ nin kibaruya bɛɛ dɔn bandaw ni surasi jɔnw ani sécurité d'état ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Goita u ni surasi jɔnw ni jɔnw kun bɛnna kan ani chef d'état-major ninnu u tun bɛnna mun kan ka ɲɛsin Asimi ninnu mɔgɔ 5 ma donc o baara je viens maintenant me ka ɲɛfɔ de c'est pourquoi Asimi isi ye bila ka t'u fan fɛ ko ka seereya k'u yɛrɛ k'u tigɛ nɔ bila est-ce que u jɛlen don a ma u ka bɔ wa parce que u ka visiter 8h 23h de diɲɛ don o don mɔgɔ tɛ don ka u balilen tɛ fɛn na mais ka janto k'u la parce que ni ninnu bɔra bi hali ni accident ala k'an kisi n'u y'o kɛ a bɛ fɔ ko Asimi ye mɔgɔ bila ka ko dɔ k'u la donc surasi denmisɛnw minnu bɛ ko kalama ani surasi ɲɛmɔgɔw minnu b'a kibaruya bɛɛ dɔn olu b'a dɔw kun ye janfa kɛ ka se kunnama min na c'est pourquoi k'u bila ni lihaliya la bi anw bolo a ka ɲi parce que a b'a to n'u taara sariya ɲɛkɔrɔ tiɲɛ bɛna bange bɛɛ ɲɛkɔrɔ an ye état de droit de fɔ bin kana kɛ mɔgɔ kan bɛɛ ka bila i ka sariya ɲɛkɔrɔ i ye min kɛ n'o ɲangi ye min ye o ka boli i kan n'o fana bonya ye min ye o bonya ka da i kan donc filanan ye jumɛn ye u banna u ko k'u tɛ bɔ
ka ŋaniya juguya kɛ u ka avocat bɛɛ tun bɛ yen Asimi ye mɔgɔw bila ka taa k'u ka signer k'u ka bɔ k'u ka lakana b'u yɛrɛ kun kan u ko k'u bɛ nin lihaliya min na tan résidence surveillée min na ko nin de ka d'u ye u yɛrɛ de ko ten u yɛrɛ de ko ten mais u ka avocat ye kuma mun fɔ non c'est ce que j'ai dit document taara ko a y'a tigɛ nɔ bila u ko k'u tɛ a tigɛ nɔ bila ko parce que olu ɲɛ bɛ na min na ko k'olu labɔ kɔfɛ ka dɔw bila k'olu faga ko de don ko n'olu bɔra nin kan kan ko ŋaniya de bɛ donc procès d'intention k'i ye dɔrɔn min b'i da a y'a minɛ a b'a da ye tiɲɛ nka a y'a minɛ a b'a kɔnɔ donc ils ont voulu k'u b'o baara de kɛ sinon ɲininkali kɛr'u la en présence de leur avocat ko yali a b'aw tigɛ nɔ bila a ye nin gafe tigɛ nɔ bila n'aw bɔra ni min y'aw sɔrɔ aw yɛrɛ b'aw yɛrɛ lakana quoi donc ils ont dit non k'u bɛ to u nɔ la bon i bɛ jɔn jalaki o la k'a fɔ k'u bɛ séquestration na e bɛ jɔn jalaki o la étant donné que très prochainement u ka ɲi ka taa kiiri ɲɛkɔrɔ donc min kɛra kibaruya minnu bɛ yen olu bɛ dan kɛnɛma o ni maa minnu y'a kɛ n'olu fana minɛlen don a cogoya kelen in na donc u bɛɛ bɛ bɔ u b'a ɲɛfɔ ni kiiri dayɛlɛla tiɲɛw bɛ bange o parce que ni fɛn o fɛn bɛ yen dalilu de bɛ nin bɛɛ la nin si tɛ se ka kɛ jamana sanfɛ lɛgɛlɛgɛ kuma tɛ ko min ka di ɲɛ quoi n'i y'a fɔ i b'a dalilu de yira donc kiiri ɲɛkɔrɔ fana le tribunal n'a pas besoin de belles paroles mais de la preuve donc kiiri bɛna dayɛlɛ ni kiiri dayɛlɛla mɔgɔw bɛna ko caman faamu donc o yɔrɔ la an bɛ bɔ bandaw ni Mokutari Wani ko dossier kɔnɔ ok Ben minnu fatura le 10 le 11 le 12 a ko bɛ cogo di an ka sɔrɔ ka sigi kuratɛ voilà o ɲininkaliw daminɛna Imam Digo yɛrɛ lamɛnna mɔgɔ fɔlɔ minnu lamɛnna justice fɛ o kɛra Imam Digo ye mɔgɔw bɛ ka t'u ka seereyaw di u bɛ ka taa dɔw sɔrɔ so dɔw yɛrɛ bɛ ka wuli ka t'u sɔrɔ tribunal la donc seereyaw bɛ ka di enquêtew bɛ sen na ka mɔgɔw lamɛn témoignages ani preuves video ni fɛn minnu bɛ mɔgɔw bolo parce que video tun bɛ Imam ka misiri la video bɛ yen et puis dɔw fana tun bɛ minnu bɛ ka téléphone kɛ ka filmeliw kɛ donc kibaruya caman fana bɔra an bɛ yɔrɔ min na sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na pour que justice soit faite donc o yɔrɔ la an bɛ premier ministre Sogɛl fo a ŋaniya jɛlen don a ko la donc premier ministre Sogɛl fana a ye layidu ta k'a bɛ silamɛya di maa minnu fatura ani maa minnu jɔgina u ka denbaya ma ani k'i ŋaniya d'a kan donc an bɛ k'a makɔnɔ donc u kɔni mana fɔlɔ mais on espère que n'u mana bi u bɛna sini parce que tarata ye seli ye donc quand même an ka sigi la a y'a fɔ ne yɛrɛ ɲɛna donc a y'a fɔ fɛnɛ parce que an sera a ma k'a gɛlɛya ma n'i y'a ɲɛ nin jɔyɔrɔ ninnu na bi c'est parce que dɔw de sɔnna k'u joli donc fɛn bɛɛ fɔ an ka ɲinɛ olu kɔ c'est la priorité des priorités donc u ka bila u ka hakɛ kɔnɔ wa kiiri ka kɛ plus jamais ça au Mali mɔgɔw ka bɔ k'a ɲini n faso mara cogo ma ye a ka kɛ ka ɲa donc wa kɛ sababu ye ka kɛlɛkɛyɔrɔ marifa ka arme de guerre ta k'o ci la à bout portant donc pour nous nin ma ɲi ka kɛ Mali kɔnɔ tugun quoi tabarikala Kuyate an bɛ segin ka na e ma an bɛ to Faransi président a ye kɔrɔfɔ minnu ta ka bɛn ni u ka yɛrɛmahɔrɔnya ɲɛnajɛw ye n'o ye 14 juillet u y'a yira k'a fɔ ko jamana caman de bɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka na force takuba kɔnɔ k'i b'a ye ko fɛn min ye Barkani ye ko o bɛna ko nɔgɔya ni Faransi y'a kɛ tan yala est-ce que anw yɛrɛ fan fɛ fɛɛrɛ ni dabali sigilen don ka Faransi bɛna jɔyɔrɔ minnu bila k'olu ta e yɛrɛ fɛ c'est-à-dire que i b'a dɔn fɛn dɔ de bɛ diɲɛ kɔnɔ anw ye Emmanuel Macron écrit wagati la a ye lettre ci a ma a kɛra kabi 2000 i bɛna ye k'a fɔ 2016 yiriba kɔrɔ awɔ fɛn dɔ de bɛ diɲɛlatigɛ la parce que a kun ye u kun ye fɛn dɔ labɛn ko bɛna kɛ le 11 novembre 2018 hein ko bɛna forum de la paix kɛ o forum de la paix senfɛ Macron ye ŋaniya min yira o ŋaniya de b'a ye ko ale bɛ fɛ ka Europe armée de sigi quoi a donni ma a bala mun fɛ min ni OTAN tɛ kelen ye Donald Trump de y'a fɔ a ka tuti la ko ba commencé k'a ta datugu jango mɔgɔ wɛrɛ ta quoi parce que ko juru min yɛrɛ bɛ Faransi la OTAN kɔnɔ ko Faransi ka miiri o la yan'a k'a fɔ k'a bɛna armée européenne sigi quoi Trump de côté sisan Faransi bɛ ka bɔ ka kulo kelen min kɛ an bɛ min fɔ Maliɲɛnw ɲɛna dɔrɔn nin bɛɛ ye kelen na kumakɛla ka kumaw de ye quoi mais anw ka labɛn munna parce que bima Macron bila nin kuma ninnu laseli la koyi an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna bima Macron bila nin kuma ninnu laseli la ale bɛ ka min labɛn c'est à dire que ale fanga ka dɔgɔ o ko kɔrɔ quoi ale fanga ka dɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ a ko
a tagali min kɛ Burkina nin ye Macron ka discours complet de différence min ni tɔw cɛ Janginɛ o de ye nin ye quoi Macron ye tagali min kɛ Burkina en 2017 a ye discours min kɛ a dafalen ni filɛ nin ye quoi an m'a étudier pas ka c'est à dire k'a ye mun de fɔ mun kɛra ka université la min kɛra ka université kɔnɔ a y'a fɔ min senfɛ ko il annonce la fin de la politique africaine de la France a ye de fɔ mais a bɛ cogo di bi donc Macron ka dalakan bɛ n'a fɔ juguni ka kulekan quoi ɲaɲaɲa a bɛ ka kule dɔrɔn mɔgɔ t'a la a bɛ ka min yɛrɛ fɔ mais bɛɛ b'a dɔn ko digi bɛ digi nin na digi kɔni kɛra la maintenant Macron ye mun fɔ nin kɛnɛ kan a ko l'Afrique est le continent central global incontournable car c'est ici que se télescopent tous les défis contemporains Afrique de bɛ ko camancɛ la diɲɛlatigɛ ko ɲinintaw a bɛɛ bɛna ɲini farafinna yan de a ye mun fɔ